سورة الأنعام. Ni sokɔnɔ baganw, olu ka kofɔli sɔrɔ ye, olu bɛ na fɔ, olu kibaruya bɛ na fɔ sɔrɔ in kɔnɔ. مكية. Makan sɔrɔ don. وآياتها A y'aw jate. 165 آية. Aya 156. نزلت A jiginna بعد سورة الحجر. A jigin sɔrɔ kɔfɛ. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnlen tigi ye. الحمد لله Tanu bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye. الذي خلق السماوات Ala min ye sanfaraw dan والأرض ni ka dugukolo dan وجعل الظلمات ka dibifinw ye, ka dibifinw kɛ والنور. ani nɔrɔ, olu kɛba o bɛ Ala de dɛ. Nɔrɔ ye sira jɛlen kelen ye, tawhidi sira, sunna sira, Ala ko ciden ko, o ye sira jɛlen kelen de. Ɔ, dibi sira, dibi sira ka ca dɛ. Ala tanaw ka sira, olu ka ca wa a bɛɛ kɛba o ye Ala de dɛ. Nka kisi sira ye jumɛn ye? O ye sira jɛlen de. Sura in daminɛna ni Ala tanuni ye. Sura duuru de bɛ kuranɛ kɔnɔ, olu bɛ daminɛ ni Ala tanuni ye. O b'a jira k'a fɔ tanuni ka di Ala ye, o de la a yɛrɛ b'a yɛrɛ tanu dɛ. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Ala ko nin bɛɛ kɔfɛ, minnu kafirera, n bɛ kɛɲɛni kɛ n'u mari ye dɛ, n bɛ fɛn wɛrɛ ni Ala kɛɲɛ ka taa. Foyi ni Ala tɛ kelen ye, foyi tɛ suma Ala ma. Ala ka hatɛ o tɛ di danfɛn ma dɛ. Ala ye dannibaga de, danni sara ye bato dɛ. Ma ale kelen de ye danni kɛ wa ale kelen de kan ka bato dɛ. هو الذي Ale de ye masa ye خلقكم n'a y'aw dan من طين ka bɔ bɔgɔ kelen na. ثم قضى أجلا O kɔfɛ, a kirila saate dɔ la. وأجل مسمى عنده. Wa saate wɛrɛ b'a yɔrɔ dɛ, n'o ye lahara don ye. Saate fila ye, a bɛ dɔnni bɛ Ala de yɔrɔ dɛ. A bɛna waati min kɛ dugukolo kan, n'a ka saate bɛ dafa, a bɛ fatu ka bɔ yan. Nka saate wɛrɛ bɛ yen, n'o ye lahara don ye, o fana bɛna se dɛ. N'o sera, kiiriw bɛ tigɛ. Ɲumankɛla bɛ sara ni ɲuman ye, jugumankɛla yɛrɛ bɛ sara n'a ka juguman ye. ثم أنتم تمترون. Nka o bɛɛ kɔfɛ, aw bɛ siga Ala ko in na dɛ. وهو الله في السماوات Ale bɛ batofɛn ye kabakolo la وفي ale الأرض. bɛ batofɛn ye dugukolo la dɛ. Batofɛn wɛrɛ tɛ yen fo Ala kɛrɛ. Jiri ti bato, fara ti bato, danfɛn ɲuman ti bato, kuma tɛ danfɛn jugu ma dɛ. يا O ye Ala kelen de ta ye. يعلم سركم Ala b'a ka gundo dɔn. وجهركم. A b'a ka bange yɛrɛ dɔn dɛ. I ye fɛn min kɛ ka dogo, Ala b'a dɔn. I ye fɛn min kɛ ka bange, Ala b'a dɔn. ويعلم ما تكسبون. Wa Ala bɛ fɛn dɔn fana yɛrɛ, a bɛ fɛn fɛn kɛ. وما تأتيهم من آية Kabako si tɛna bɔ jɔnw ma من آيات o bɛ ربهم mari ka kabako la إلا كانوا عنها معرضين. kɛ kangaba ye ka bɔ ma dɛ. Waajilikan n caman de bɛ na, awa, ka mɔgɔw ladi k'u sɔn hakili, nka u bɛ kan ka bɔ a ma, u t'u mako kɛ a la dɛ. فقد كذبوا بالحق Ala ko tiɲɛ na, u ye nakali kɛ ni tiɲɛ ye dɛ. لما جاءهم Tiɲɛ nalen ko u ma. فسوف يأتيهم أنباء ما Sɔɔni sa, fɛn kibaruya bɛ na u ma كانوا به u يستهزئون. tun bɛ yɛlɛbolo kɛ ni min ye dɛ. Ala ko min bɛ ka f'i ye su ni tile, a bɛ tulo kɔrɔ, awa, i t'i mako don a la, i t'a jate ko yɛrɛ, i bɛ yɛlɛbolo de kɛ Ala ko la, wa a ko laban bɛ na dɛ. ألم يروا Yala ma dɔn wa كم أهلكنا من قبلهم من قرن joli joli dɔ n'an y'o halaki ka ni waati mɔgɔ caman na olu ɲɛ. مكناهم في الأرض O waati mɔgɔ ninnu, an y'u mafa dugukolo la dɛ. ما Hatana لم نمكن لكم. An ma mafantɛ min ɲɔgɔn t'aw ye dɛ. Maa minnu halakila gale, an ye fanga min kɛ olu ye ka sɔrɔ min d'u ma, an m'o ɲɔgɔn di aw ma dɛ. وأرسلنا السماء عليهم مدرارا An ye sanji yɛrɛ ci u ma k'a tugu tugu ɲɔgɔn kɔ dɛ. وجعلنا الأنهار An ye kɔjiw kɛ. تجري من تحتهم. Olu bɛ boli u kɔ u kɔrɔ. فأهلكناهم. Nka bɔ an dɛsɛ u la dɛ. Halakili la min kɛ an y'o halaki dɛ. بذنوبهم. N'u ka jurumu ye. وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. An ye waati laban wɛrɛ an y'o dan kɔ bila o kɔfɛ dɛ. ولو نزلنا عليك كتابا. Wa ala ko o ciden ma hali n'an ye kitabu jigin ma. في قرطاس. Papiye jɛman de kɔnɔ. فلمسوه بأيديهم. N'u n'u tɛgɛ ye. لقال الذين كفروا. Fo mɔgɔw kunna fɔ mun kafiri. إن هذا Nin min filɛ nin ye. إلا سحر مبين. Nin ye dabali de ye nin ye kɔrɔti de ye min na man kelen dɛ. وقالوا. O ko. لولا أنزل عليه ملك. Hali ni malika kun jiginna ciden kan n'o tɛ o tɛna dɔn a ka kuma ye dɛ. ولو أنزلنا ملكا. Ala ko n'a tun ye malika jigin. لقضي الأمر. Ko n ye kɛmɛ kiiri dɛ. Bawo malika bɛ na ni i ka saya de n'i b'a fɛ ka malika ye n'i sa don i ye malika. ثم لا ينظرون. Ni ma ni tufa ni ka taa n'a ye o kɔfɛ o tɛ ma kɔnɔ dɛ. ولو جعلناه ملكا. N'a sɔrɔ n'a kun ye ciden yɛrɛ kɛ malika de ye. لجعلناه رجلا. O bɛ kɛ cɛ ye dɛ. وللبسنا عليهم ما An يلبسون. kana fɛn ɲami u ma u yɛrɛ bɛ min ɲami u yɛrɛ ma olu kɔ malikaw ye ala denmuso de aa u ye nin kuma cɛjugu in de fɔ ko ala denmuso de ye malika ye ɔ aw dun fana ko ko ciden kun kan ka kɛ malika ye ɔ ni ciden kɛra malika ye ala dun ye ciden fɛn fɛn ci a ma si musalama ci a y'a bɛɛ cɛlama de ci ɔ ne kun ye ciden kɛ malika ye an kun n'o fana kɛ cɛ ye dɛ o la fɛn kun na ɲami aw ma a yɛrɛ kun bɛ min ɲagami aw yɛrɛ ma n'a ko malikaw ye ala denmuso ye o la muso tɛ kɛ ciden ye dɛ. ولقد استهزئ برسل من قبلك. Ala ko tiɲɛ na yɛrɛ kɛra ni ciden caman ye ka ko e ye dɛ. فحاق بالذين سخروا منهم ما Fɛn masiba jiginna ni mɔgɔ ye olu la mɔgɔ minnu كانوا به يستهزئون. bɛna kɛ ni min ye a kɔlɔlɔ jiginna n'u ye dɛ. قل. O yɛrɛ k'a fɔ. سيروا في الأرض. Wa a ye taama dugukolo la. ثم انظروا. O kɔfɛ a ka filɛli kɛ. كيف كان عاقبة المكذبين. Nɔkɔrɔbaw ko ko a laban kɛra mun ye a kɛra halakili de ye dɛ. قل لمن ما في السماوات. O de k'a fɔ fɛn fɛn bɛ kabakolo la a bɛɛ ye jɔn de ta ye. والأرض. Fɛn fɛn bɛ dugukolo la e ka ɲininkali kɛ yala a bɛɛ ye jɔn de ta ye. قل لله. N'u ma jaabili kɛ i k'a fɔ a bɛɛ ye ala de ta ye dɛ. كتب على نفسه الرحمة. Ala ye hinɛ de sɛbɛn a yɛrɛ kun kan dɛ. ليجمعنكم. Ala kalikan don ko fo a k'aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. إلى يوم القيامة. Ala ala don na. لا ريب فيه. I ka si tɔ la dɛ. Adamaden bɛɛ ɲɛmɔgɔ ni kɔma awa a bɛna bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan kɛnɛba kelen na dɛ. الذين خسروا أنفسهم. Mɔgɔ minnu kɔni bɔnɛna u yɛrɛ kun na n'u pɛrɛnna. وهم لا يؤمنون. Limaniya dɛ. وله ما سكن في الليل. Fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ala ye fɛn fɛn sikanna su la. والنهار. Sufɛ ka sikani de ka sabati a nɔ na sufɛ fɛn caman bɛ tile fɛ fɛn caman bɛ boli la su mana se olu bɛ taa da ni k'i lafiya dɛ fɛn fɛn n'a basigilen don a nɔ na n'a tɛ lamaga sufɛ a bɛɛ ye ala ta ye fɛn fɛn basigilen don tile fɛ n'a tɛ bɔ a nɔ na a bɛɛ ye ala ta ye wa kulubaw u jɔlen don nɔ na kabini u danna u ma déplacé yiribaw kabini u falenna u b'u nɔ na u ma taa yɔrɔ la fɛn fɛn sabatilen bɛ a nɔ na a bɛɛ ye ala de ta ye dɛ. وهو السميع العليم. Ala de ye mɛnni masa ye ale de ye dɔnni masa ye. قل. O de k'a fɔ. أغير الله أتخذ وليا. Yala ka bisiba wɛrɛ minɛ wa min tɛ ala ye ala tana k'o minɛ k'o kɛ bisiba ye n t'o kɛ dɛ. فاطر السماوات. Sanfɛlaw danba. والأرض. Ani dugukolo danbaga fɔlɔ ne tɛ fɛn wɛrɛ minɛ k'o bato n'o ɔlɔn tɛ dɛ. وهو يطعم. Ale ala ye ne bɛ mɔgɔ ladumuni. ولا يطعم. Mɔgɔ tɛ ale ladumuni dɛ. قل. O de k'a fɔ. إني أمرت. Ne ciden yɛrɛ yamaruyara. أن أكون أول من أسلم. N ka kɛ maa fɔlɔ ye min silamɛyara ni maa to yen dɛ. ولا تكونن من المشركين. Wa e ciden yɛrɛ i kana kɛ filankafo ye dɛ. قل ne ka fɔ إني أخاف إن عصيت ربي ne bɛ siran ni maa ni sɔsɔ عذاب يوم عظيم n'o ɲaga la min ka bon dɛ ko ciden yɛrɛ k'a fɔ k'a fɔ ale ciden yɛrɛ bɛ siran n'a ye mari sɔsɔ don jamata ye min jamata n'o dimi ka bon dɛ lahara don ye من يصرف عنه يومئذ ni lahara jangata yɛlɛmana ka bɔ maa min ma o don na فقد رحمه o tigi hinɛ dɛ ni hinɛna o tigi la lahara don na maa min n'a fɔra i ye k'e sen tɛ tasuma ko la aa o ye hinɛba ye dɛ hali ka don tasuma na ka bɔ o ye kunnaja dɔ ye nka i ma don yɛrɛ a fɔra k'e sen t'a la o ye hɛrɛba de ye dɛ ala k'o k'an ɲɛ وذلك الفوز المبين o de ye niyɔrɔsɔrɔ ye niyɔrɔsɔrɔ min n'a bangenen don dɛ وإن يمسك الله بضر n'ala y'i tɔɔrɔ k'i maga ɲɔɲa n'i tɔɔrɔ ye فلا كاشف له kɔrɔtɔbaatɔ yɛrɛ إلا هو ale ala yɛrɛ n'ala ye bana gɛlɛn s'i ma foyi tɛ se k'a wuli n'ala ye garijɛgɛlɛya s'i ma foyi tɛ se k'a wuli den sɔrɔbaliya n'ala y'a s'i ma foyi tɛ se k'a wuli fo ala yɛrɛ dɛ وإن يمسسك بخير wa n'ala ye maa ɲini fana ni yɛrɛ ye فهو على كل شيء قدير o de ye seba ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan dɛ n'a ye hɛrɛ latigi ye wa hɛrɛ ye a b'i bolo dɛ maa tɛ se ka bɔ si la n'ala k'i ma han i b'a minɛ de dɛ nka ala ma min d'i ma n'i k'i b'o ɲini aa i bɛ sɛgɛn dɛ i t'a sɔrɔ fana وهو القاهر ala ale ye seba ye فوق عباده a ka jɔn sɔn dɛ وهو الحكيم الخبير ale de ye awa kodɔn masa ye ale de ye dugulen masa ye fana قل o de k'a fɔ أي شيء أكبر شهادة yala fɛn jumɛn don n'o ka seereya ka bon ka tɛmɛ seereya bɛɛ lajɛlen kan dɛ قل الله o de k'a fɔ ala de ka seereya ka bon dɛ n'a bɛ sɔn awa n'a tɛ sɔn ala de ka seereya ka bon seereya bɛɛ dɛ شهيد بيني وبينكم wa ala ye seere ye ni n'aw cɛ dɛ وأوحي إلي هذا القرآن nin kuranɛ in cila kɛra ka na ne ma لأنذركم به kosɔn k'aw kun gosi n'a ye k'aw babali ni kuranɛ ye dɛ ومن بلغ ani kuranɛ nin mana se maa ma ko kuranɛ n'a ka ɲini de ka mɔgɔ babali mun bɛ sira jugu kan o ka bɔ a kan yanni saya ka na ka mɔgɔw sewa mun bɛ sira ɲuman kan o ka tɛmɛ a fɛ alijana b'o ɲɛfɛ kuranɛ nana nin de kama dɛ nka k'a sɛbɛn k'a dulon k'a sɛbɛn k'a min a ma na o kama dɛ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى yala aw fana bɛ seereya wa k'a fɔ bɔn fɛn wɛrɛ bɛ fara ala kan a bɛ se ka seereya n'o ye a b'o dalu bɔ min fɛn wɛrɛ bato ala tana wele a dalu bɛ min han a bɛ seereya n'o ye wa قل لا أشهد mɔgɔ de k'a f'u ye hali n'olu seereyara ko fɛn wɛrɛ bɛ bato ni ala tɛ e k'a f'u ye ko ne tɛ seereya n'o ye dɛ ala kelen de bɛ bato قل o de k'a fɔ إنما هو إله واحد nin ma batofɛn kɔni ye batofɛn kelen de ye dɛ ala kelen de ye danni kɛ wa ale kelen de bɛ bato danni sara de ye bato ye dɛ min ma danni kɛ o ni bato man kan dɛ وإنني بريء مما تشركون wa ne yɛrɛ jɛnnen don ka bɔ fɛn fɛn ma n'a b'o fara ala kan dɛ الذين آتيناهم الكتاب maa minnu n'an ye kitabu d'u ma يعرفونه olu bɛ ciden dɔn كما يعرفون i n'a أبناءهم fɔ u b'u denw dɔn u b'u denw dɔn cogo min na u bɛ ciden dɔn ten nɔ ka o ciden kibaruya bɛɛ sɛbɛn b'u ka kitabu kɔnɔ ala ko u bɛ ciden dɔn cɔ u ma sɔn dɛ n'o tɛ k'a fɔ u t'a dɔn wa ayi a kibaruya bɛɛ sɛbɛnnen don u ka kitabu kɔnɔ u y'a ye dɔrɔn u y'a dɔn ko ciden laban de filɛ nin ye k'u banna dɔrɔn de dɛ الذين خسروا أنفسهم minnu kɔni bɔnɛna u yɛrɛ kun na فهم لا يؤمنون o man dɛ Wa ma- kɛrɛdilɛ a bɛ sa kafiriya la nka mɔgɔ mɔgɔ ye mɔgɔ kunnandi ye hali n'i mɛnna kafiriya la i bɛ laban silamɛya ma dɛ ومن أظلم maa si ka tɔɲɔni man bɔ ممن افترى على الله كذبا maa ka maa min ye nkalon tigɛ k'a da ala la أو كذب بآياته wala maa min ye nakali kɛ n'ala ka ayaw ye إنه لا يفلح الظالمون ko n'o ye tɔɲɔnikɛlaw tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ dɛ u tɛ kisi ويوم نحشرهم جميعا don min na n'an bɛ mɔgɔw la fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ lajɛlen ثم نقول للذين n أشركوا b'a fɔ mɔgɔ ye mun ye filankafoya kɛ أين شركاؤكم الذين Aw jɛɲɔgɔn bɛ min? Jɛɲɔgɔn minnu n'a tun bɛ a kunnafɔ k'olu ye Ala jɛɲɔgɔnw ye, u bɛ min? Han, diɲɛ na a tun bɛ mun fara Ala kan? Ala ni kariw, Ala ni kariw. Lahara don na, Ala bɛ ɲininkali kɛ, awa olu bɛ min? A ko a ka kotigiw ye mun ye k'olu bɛ aw ka deli kɛ lahara don na, u bɛ min? Thumma lam takun fitnatuhum. O kɔfɛ u ka jaabili tɛ kɛ foyi ye. Illa an qalu. U k'a fɔ. Wallahi rabbina ma kunna mushrikin. An kalila ni Ala ye, an kun tɛ filankafo ye dɛ. I y'a ye, i ye nin nkalon in ye. E wuli wuli diɲɛ na ko Ala ni karisaw, Ala ni karisaw. A fɔra i ye k'o tɛ bɛn, Ala kelen n wele. I banna. E ko Ala ni karisaw, olu de y'anw ka delikɛlaw ye, olu de y'anw jigiw ye, han, olu b'anw ka kow ɲɛnabɔ lahara. Lahara don na min kɛ, Ala y'i ɲininka, ahan, aw tun bɛ ka mun fara an kan, o bɛ min? Musiriki, i y'a cogo ye kabini diɲɛ na, tun bɛ nkalonbatigɛ in de la. A b'i jɔ Ala ɲɛkɔrɔ ka kali nkalon kan, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. An kalila ni Ala y'an tigi, an kun tɛ filankafo ye. Ah, filankafo ye jumɛn ye o la? Hali diɲɛ yɛrɛ la, u jɔlen t'a la o. Ah, musirikiw b'a kan ko kafiriw de ye musiriki ye, ko mun bɛ jiri bato, mun bɛ boliw bato, mun bɛ faraw bato, k'o de ye musiriki ye. E, mun bɛ jiri bato, olu ye fila bato dɛ. Olu dun ma Ala bato yɛrɛ, u k'u tɛ Ala ko yɛrɛ la. Ala k'u ka sali ko an tɛ, k'u ka sun k'u tɛ, k'u ka hiji k'u tɛ, k'u ka jagabɔ k'u tɛ, k'u kana dulɔ min k'u b'a min, k'u kana wulu dun k'u b'a dun, k'u kana fali dun k'u b'a dun. Kafiriya ye n bɛ ni sago de ye, min ka di ye n b'o kɛ. Kafiriya yɛrɛ kɔrɔ ko fisiriŋaleya. Ala, e de ye ne ka ko bɛɛ de kɛ, e de ye n dan ka n ka ko bɛɛ kɛ, nka n y'i fisiriŋaleya, n tɛ foyi k'i ye, n bɛ n sago la, min ka di n ye n b'o de kɛ. N'i ye kafiriya ye. Musirikiya, i b'i ka Ala bato, nka i b'i wasa don Ala la dɛ, i y'a Ala dɛmɛnanw de ɲini ka fara Ala kan. E ka fɛn fɛn Ala ni kari, waati dɔ i na Ala wele, waati dɔ i na fɛn wɛrɛ wele, waati dɔ i jigi bɛ Ala kan, waati dɔ i jigi bɛ fɛn wɛrɛ kan. Nin de ye musirikiya ye. Nka ma se ka faamuya dɛ. Hali ɲɛna yan nɔ, musiriki, n'i k'i bɛ a ka musirikiya jɔ a la, a tɛ sɔn. A b'a fɔ ko musiriki ye bolibatilaw de ye, jiribatilaw ani farabatilaw. E, olu ye Ala bato de? Han, olu ma Ala bato. Musiriki ye min ye fila bato. I bɛ Ala bato, i bɛ fɛn wɛrɛ bato. I bɛ Ala wele, i bɛ fɛn wɛrɛ wele. I bɛ kantigɛli kɛ Ala ye, i bɛ kantigɛli kɛ fɛn wɛrɛ, i bɛ kantigɛli kɛ ni fɛn wɛrɛ tɔgɔ ye. Nin de ye musirikiya ye. Nka ma se ka faamuya dɛ. Bi maa caman de a bɛ la ilaha illallah fɔ, a bɛ muhammadu rasulullah fɔ, nka hali bi a bɛ musirikiya in de kɛ. A da yɛlɛ o yɛlɛ, a bɛ Ala tana de wele. N'a talonna, Ala tana. N'a ka bolifɛn ye sira bila, Ala tana. Ɔ, nin de ye musirikiya ye. I bɛ Ala wele waati dɔ la, i bɛ fɛn wɛrɛ wele waati dɔ la. Nka u bɛna kali Ala yɛrɛ ɲɛkɔrɔ lahara don na k'olu kun tɛ musiriki ye. I y'a ye, ɛ, o ye ko gɛlɛn ye de. Ha, hali ni diɲɛ ta in don, ɛ, i bɛ to yen de kɛ, n'o tɛ, ɛ, bɛɛ t'a dɔn i bɛ nkalon na de. Han, e kɛ tɛ musiriki ye, o la musiriki jira an na kɛ. Ni ko farabatula, o ye filanan jumɛn bato ka fara fara kan don? N ko k'a t'a la ko la de, o ye kafiri de. Wa o kafiri de ka fisa e ye. E salila min bɛ ka sali dɛ, i bɛ ka fɛn wɛrɛ wele ka fara Ala kan, kafiri fin ka fisa i ye. Lahara don, hali a ka tasumasow tɛ kelen ye. Han, e bɛ sali, i bɛ fɛn wɛrɛ wele, i bɛ sali, i bɛ sɛbɛnw dulon, i bɛ sali, i bɛ baganw dulon, i bɛ sali. Ɛ, nka dɔw yɛrɛ bɛ sali, boliko yɛrɛ tɛ kɛ o kɔfɛ. Han, ni bolisɔnnaw b'u ka fɛn min kantigɛ, u b'ale wele, ale bɛna kantigɛ ko walasa ale na se ka a don so, ko silamɛ y'a kantigɛ. Ɛ, i tɛ kantigɛli kun de tɛ lajɛ. Silamɛ y'a kantigɛ, o b'a daga de. E yɛrɛ tɛ silamɛ ye. Musiriki ka kantigɛli fɛn, a tɛ dun. Kafiri ka kantigɛli fɛn ani musiriki ka kantigɛli fɛn, a bɛɛ kɛlɛ. E bɛ boliko la, i bɛ silamɛw fɛ. I bɛ jinɛko la, i bɛ silamɛw fɛ. Ko nin de ye musirikiya ye. Nka nin ma se ka faamuya dɛ. La ilaha illallah min ye silamɛya yɛrɛ dɔn kan ye, o yɛrɛ kɔrɔ ma se ka dɔn. I bɛ tile k'a fɔ i t'a kɔrɔ dɔn ko foyi kana bato fo Ala, e bɛ ka fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Naam, k'u bɛna kale Ala yɔrɔ ko walahi k'olu kun tɛ musirike, wallahi rabbina, ha an kalan Ala ye an tigi, an kun tɛ filankafo ye dɛ. انظر Ala ko e k'a filɛ كيف كذبوا على أنفسهم cogo di n'u ye nkalon tigɛ k'a da u yɛrɛ la kɛnɛ kan. A y'a ka diɲɛ bɛɛ kɛ musirikiya la, aw nana jɔ Ala ɲɛkɔrɔ la ko aw kun tɛ musiriki. Ala ko e k'a lajɛ u ye nkalon min tigɛ k'a da u yɛrɛ la. وضل عنهم ما Wa fɛn bɛɛ de tununa ka b'u ma كانوا u يفترون kun bɛ min nkalon tigɛ k'o to diɲɛ na, u kun bɛ nkalon minnu, nkalonba minnu tigɛ Ala ni kariw, Ala ni kariw, han lahara don na olu de y'anw ka delilikɛlaw ye, lahara don na o de b'anw ka ko ɲɛnabɔ, han hali n'i sara kaburu kɔnɔ i tɛ ɲininka, han u kun bɛ ka nin nkalonba minnu tigɛ dɛ, han o fɛn bɛɛ tunun'u na. Ɛ kabini diɲɛ na o ɲɛ b'u la dɛ. E bɛ ka karamɔgɔkɛ min wele kabini diɲɛ na, i ɲɛ b'a la wa? Karamɔgɔ min b'a kaburu kɔnɔ, e bɛ k'a wele, a dun saya a ka ca san 100, nka n'e talonna bi e b'o de wele. Ni don gɛlɛyara e bolo, e bɛ kulo b'o de la. E fa karisa, bi gɛlɛyara koyi, han bi gɛlɛyara dɛ. Bon, kabini diɲɛ na i ɲɛ t'u la o, wa lahara dɔ la fana i t'u ye. Wa Ala ko fɛn bɛɛ tununa ka b'u ma kun bɛ min nkalon tigɛ kabini diɲɛ na. Nkalon tigɛ in dɔ dɛ, n'o tɛ dalu t'a la dɛ, a tɛ sɛbɛn fɛn na, a tɛ kitabu la, a tɛ dɔnnibaa si ka kuma na. A ka di n ye dɔrɔn b'a kɛ, a banna. Han kari ko a sigora de, kari yɛrɛ de ko a sigira, kari yɛrɛ de ko a ye sigo ye, sigo ɲuman don, ko karisa ko waliju don, ko maa ɲuman don. Wa o ka sugu jara sa dɛ, ko kari ko ye, kari yɛrɛ ko a sigora k'a y'a ye ko maa ɲuman don. Kari yɛrɛ de ko a sigora, kari yɛrɛ, ɛ kari yɛrɛ de a tɔgɔ bɛ min? Sogokan tɛ se ka don diinɛ na fiyewu fiyewu fiyewu. Ala tɛ bato ni sogokan ye dɛ. Sigo ye tilan fila ye. Sigo ɲuman min bɔra Ala fɛ, e min sogora a la, a b'i fari foni. Ni maa min sogora k'a fɛ ye, a b'e fari foni, nka baara tɛ kɛ ni sogokan ye dɛ. Sogo jugu bɛ wuli sɛtanɛ de ye la. Komi sɛtanɛ b'a fɛ maa caman ka kɛ musiriki ye, maa caman ka kɛ kafiri ye, sɛtanɛ bɛ nin sogo sugu de jira mɔgɔw la. U ma wuli Ala yɔrɔ dɛ. Ala ye diinɛ dafa kabini ciden ma taa. Fɛn fɛn nana ni taabolo kura ye ko sogo kan, a bɛɛ fili sira si tɛ silamɛya dɔ ye. N'i ka sogokan kɛra i yɛrɛ sogora hɛrɛ la, i y'o ye, i sogora hɛrɛ la, i y'o ye maa bolo, ɔhɔ a banna, i fari bɛ foni i ka dɔrɔn, a banna. Sogokan ye nin de ye. Maa tɛ baara kɛ ni sogokan ye dɛ, k'ale bato ni sogokan ye. Ko nin sogo in dira e ma, nin dira e ma sogo la, ni Ala tɔgɔ in dira e ma sogo de la, ko a dira e yɛrɛ ma sogo de la. A dira e ma sogo la, sɛtanɛ tɔgɔ de dira i ma, Ala tɔgɔ tɛ. Ala tɔgɔ fɔra an ye kuranɛ kɔnɔ, ciden tɔgɔ fɔra an ye kuranɛ kɔnɔ, maa ɲuman tɔgɔ fɔra an ye kuranɛ kɔnɔ. I t'a la, i tɔgɔ t'a la, tɔgɔ tɛ kuranɛ na, i tɔgɔ tɛ hadisa la. Min dir'i ma, sɛtanɛ tɔgɔ don, Ala tɔgɔ tɛ dɛ. N'i y'a wuridi, i bɛ sɛtanɛ tɔgɔ de la k'a wuridi. Maa ɲuman t'i ye dɛ. Maa ɲumanya nkalon dara maa caman na dɛ jamana in na. Maa ɲumanya caman, walijiya a nkalon dara maa caman na. Ala k'an sutura, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Naam, Ala k'an kana wa. Ala ko u bɛ nin de kɛ, u bɛ jɔ lahara ka kale nkalon kan k'olu kun tɛ musiriki ye. ومنهم من يستمع إليك Mɔgɔ b'u ra, olu bɛ lamɛnni kɛ ka t'i ma. وجعلنا على قلوبهم أكنة An ye datugulan de kɛ u dusukun na أن يفقهوه u kana diinɛ in faamuya dɛ. N'i bɛ kalan na, u b'i lamɛn, n'i bɛ wajuli la, u b'i lamɛn, nka u t'a faamu. Tawhidi in kɔni yɔrɔ, u t'o faamuya fiyewu. Ala ko ne ye u dusukun datugu dɛ. Ko ciden ma, n'i bɛ kalan na, musiriki ninnu b'i lamɛn, dɔw b'i lamɛn, kafiri ninnu dɔw b'i lamɛn k'i to kalan na, i ka kalankan ka d'u ye. Nka u dusukun datugulen don, u tɛ i ka fɔta faamuya. Kuma man di, kuma kɔrɔ de ka di. N'i hakili bɛ kuma fɛ, laɲini min bɛ kuma na, i b'o faamuya. Nka n'e tulo bɛ kuma na dɔrɔn, o tɛ foyi ɲɛ o. Wala ko an y'u dusukun datugu, bara datugulen, ji bɛ se ka don o kɔnɔ wa? O bɛ ten de dɛ. Kafiri, musiriki, a dusukun datugulen don. Hali ni tiɲɛ fɔra a ɲɛna, a tɛ don a la, a tɛ don a dusukun na. Nkalon in kɛlen don ka hakili geren, a bɛ to n'o de ye fo a bɛ taa sa, a bɛ nimisa badabada, nimisa la, sagin ko t'a la. Ala k'an sutura. Wa fi adanihim waqra. Gerenna de bɛ u tulo kɔnɔ fana, u tɛ se ka tiɲɛ mɛn. Hali n'a fɔra u ɲɛna, u ɲɛ bɔsilen ɲɛna, a tɛ don u tulo la. Wa in yaraw kulla ayatin. N'u ye kabako kabako ye, la yu'minu u tɛ biha. limana n'o ye dɛ. Hatta idha ja'uka. Ko tuma min na u nana i ma, yujadilunaka. U bɛ n'i sɔsɔ ɲɔgɔn. Yaqulu alladhina kafaru. Mɔgɔw b'a fɔ mun kafirara? In hadha illa asatirul awwalin. Ko nin kuranɛ in tɛ fɛn wɛrɛ ye fo galemɔgɔw ka nkalon sɛbɛnnen. Anw bɛ don nin na wa? Han, nin ni galemɔgɔw ka ziiriw bɛɛ tɛ kelen ye wa? Kafiru bɛ nin de fɔ kuranɛ ma, ko ni galemɔgɔw ka ziiri dalenw bɛɛ kelen. Han, e ka wajuli, e ka kalankan b'o mɛn wa? O ni tɔlɔtɔlankan bɛɛ man kan anw bolo. Anw ka sira t'i ka kalan fɛ, anw ka sira t'i ka wajuli fɛ, anw b'o mɛn yɛrɛ wa? Awa, u bɛ nin de fɔ. Wa hum yanhauna anhu. Ala ko olu de filɛ nin ye, makanka ninnu, u bɛ ka mɔgɔw bali ka bɔ ciden ma sallallahu alaihi wasallam. Wa yanhauna anhu. U yɛrɛ bɛ tila ka yɔrɔ janya na. Aa, nin ye kabako ye dɛ. E yɛrɛ tɛ surunya o ka kɛ tiɲɛ, nka maa wɛrɛ tɛ surunya wa. I ye mɔgɔ mɔgɔ bali ka don diinɛ na dɛ, lahara don dɔ bɛɛ ka jankata ɲɔgɔn bɛ tila ka da i kan tugun. Aa, n'i ɲininkara kaari kibaruya bɛ cogo di, a ka kalan in bɛ cogo di? Kaari ka kalan in tiɲɛ kumaw tɛ koyi, kana lamɛn yɛrɛ, kana hali gɛrɛ a la. I gɛrɛla a la dɔrɔn, a b'i fili. Tiɲɛ ka kɛ, e yɛrɛ tɛ gɛrɛ, e yɛrɛ t'a lamɛn, han, e ka tila k'a fɔ maa wɛrɛ ma kana lamɛn, kana gɛrɛ. Tiɲɛ bɛ dɔn cogo di? N'i ma fɛn lamɛn, i b'a tiɲɛ n'a nkalon dɔn cogo di? Han, kuma i b'a lamɛn dɛ. N'i y'a lamɛn ni dusukun ɲuman b'i la, i bɛ tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na. I ye kaari lamɛn, ka kaari fana lamɛn, ka kaari fana lamɛn. Ɔhɔ, e yɛrɛ, Ala y'i dan dan cogo min na, ka hakili min d'i ma, i bɛ hakili de bɛ wolomani kɛ sisan. A tiɲɛ na, nkalon ni tiɲɛ tɛ kelen ye. Dusukun bɛ sin ka tiɲɛ minɛ, nka e yɛrɛ tɛ surunya, e tɛ sɔn maa ka surunya, e t'a lamɛn, e tɛ sɔn maa k'a lamɛn wa. Ala ko ko Makan Kurɛsi, o tun bɛ ten. U yɛrɛ bɛ yɔrɔ jan ciden na, u bɛ tila ka mɔgɔ yɔrɔ jan na. Mɔgɔ mɔgɔ bɔra yɔrɔ yɔrɔ, Makan ye ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ dɛ. Jamana bɛɛ mɔgɔ bɛ na Makan. Ni maa min nana dɔrɔn, n'o ko a ka cɛ in kibaruya, u ko cɛ dɔ bɛ yen nɔ k'a bɛ k'a fɔ k'a ye nabiya ye dɛ, k'a ye ciden ye. Taa i mako la, taa i mako la, kana ala ko ɲɛɲini. Kosɛbɛ tɛ, kosɛbɛ tɛ. Anw yɛrɛ balima don, an b'a fa dɔn, an b'a ba dɔn, nka kosɛbɛ tɛ. Kana gɛrɛ a la, kana ko ɲininka yɛrɛ, kana lamɛn. A filɛ, olu yɛrɛ tɛ sɔrɔ surunya, o tɛ sɔn maa ka surunya. Bɔn, nin ye kɔrɔ dɔ ye kuma in jigin sababu la. Kɔrɔ filanan min fɔra kuma in jigin sababu la, ko a jiginna ciden fanicinin yɛrɛ de la sallallahu alaihi wasallam, n'o ye Abi Talib ye. Ciden lamɔna a fanicinin min bolo, Abi Talib, ale bɛ mɔgɔw bali ciden ma ko maa si ka tɔɔrɔ kana s'a ma, nka ale yɛrɛ bɛ tila ka yɔrɔ janya na, a tɛ don a ka diinɛ na. Ko aya in jiginna ale de la. A bɛ mɔgɔw bali ciden ma, maa si ka tɔɔrɔ kana s'a ma. A ko ciden ma, i cira ni fɛn fɛn, a bɛɛ lase k'an to ɲɛ na, gɔngɔli tɛ da i kun, i ka cikan lase. Ne dalen don i ka kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ la, nka ne tɛ se ka don a la. Ni ne donna na, mɔgɔ bɛ na ne sabote ko ne ɲɔgɔn cɛkɔrɔba, ko ne donna nin na. N'o tɛ, a lase dɛ, a bɛɛ tiɲɛ. Ale de tun b'o de fɔ, nka ale yɛrɛ fana ma surunya, ale yɛrɛ bɛ k'i yɔrɔ janya. Ko aya in jiginna ale de la, wala a jiginna makankaw bɛɛ de la. Naam. Wa in yuhlikuna. O tɛ maa si halaki. Illa anfusahum. F'u yɛrɛ kun. Wa ma I t'a dɔn dɛ. yash'urun. E mana ban ka tila ka maa wɛrɛ laban, awa, i tɛ k'a kɛ maa na dɛ, i bɛ k'a kɛ i yɛrɛ de la. Hadamaden dun, i yɛrɛ ka kunko o y'i bɔ, n'i tilala ka maa wɛrɛ kunko ta sini k'o fara i kun, i ye ko sɔrɔ dɛ. Ne yɛrɛ kɔni t'a lamɛn, a banna, nka ne t'a lamɛn, a kana lamɛn. Aa, i ye kun don dɔnni kɔrɔ, dɔnni min kan tɛ s'a kɔrɔ dɛ, i kan bɛ kari dɛ, lahara dɔ i tɛ s'a kɔrɔ. Walaw tara. Ala ko n'i tun ye yeli kɛ. Idh wuqafu ala an-nar. Ninnu maa sugu ninnu, tuma min na n'u jɔra tasuma da la lahara don na, filankafo ninnu nɛgɛ kɛlen kɔ o la k'u fofo u ɲɛda kan ka n'u jɔ lahara tasuma da la. Wa qalu. O don na, u b'a fɔ sa. Ya laytana. Aa, anw natara. Nuraddu. Hali n'an kun seginna ka taa diɲɛ na sa. Wala nukaddiba bi ayati rabbina. An tɛna nakarili kɛ n'a mari ka kabako ye tugun dɛ. Fɛn fɛn fɔra an ye, an bɛ da a bɛɛ la, an tɛ foyi nkalontigiya tugun dɛ. Wa nakuna min almu'minin. Wa an yɛrɛ na kɛ muminu dɔ ye dɛ. An bɛ da Ala kelen na, an b'a kelen batu dɛ. Bal. Ee, Ala k'o bila. Bada lahum ma. Fɛn de bangena u ye. Kanu yukhfuna min qablu. U bɛ min dogo fɔlɔ dɛ, tiɲɛ min tun bɛ ka dogo u bolo dɛ, o tiɲɛ in de langɛlɛmayara. Nimisa kuma don ka segin ka taa diɲɛ na. Ɛ, diɲɛ bɛ yen tugun de, o kɔni kuma tɛ, diɲɛ wulila. Fɛn de bangena u ye, o tun bɛ min dogo. Walaw ruddu. Wa hali n'u seginna ka na diɲɛ na. La'adu. Wallahi, f'u ka segin. Lima nuhu anhu. Fɛn ma u balila ka bɔ min ma dɛ, u balila ka bɔ filankafɛn min ma, kafira min ma, hali n'u seginna ka na diɲɛ na, u bɛ segin a kan. Wa innahum lakadhibun. Olu ye nkalontigɛlaw de dɛ. Laadatigi t'a ka laada bila dɛ. Maa min ko n bɛ laada de kɛ, han, nin y'anw ta de ye, nin y'anw ta de ye, o kɛba tɛ tuubi dɛ. Wa Ala ko hali n'u seginna ka na diɲɛ na, u bɛ segin u ka laada kɔrɔ ye, han. Wa qalu. U b'a fɔ. In hiya illa hayatuna ad-dunya. O ko ko diɲɛlatigɛ in tɛ foyi ye fo an ka ɲɛnamaya surun. Wa ma nahnu bimab'uthin. K'anw tɛ kunu yɛrɛ. Nin ye kafiriw fana kan ye ko saga kunu k'o tɛ tiɲɛ ye, ko diɲɛ ye ɲɔgɔn falen falen de. Han, an faw fɔra an mɔkɛw kɔ, anw fana fɔra an faw kɔ, an denw bɛna fɔ anw yɛrɛ kɔ, mɔdenw bɛna fɔ olu fana kɔ, ko diɲɛ tɛ ban. Han, ni sara ko foyi tɛ saya kɔfɛ fo bɔgɔ. Kafiriw ka kuma de ye nin ye, ko ni sara ka yɛlɛma ka kɛ bɔgɔ ye kaban, ko y'a bannen, k'i tɛ kunu tugun. Olu m'a dɔn k'a fɔ adama adama danna ka bɔ bɔgɔ de la. Han, masa min y'i dan ka bɔ bɔgɔ la, e tiɲɛnen ka kɛ bɔgɔ ye, o bɛ dɛsɛ k'i dilan wa? Mɔnzɔn min ye so min jɔ, o cilen kɔfɛ k'a kana segin a kan, o bɛ dɛsɛ o la? Ɔ, Ala de bɛ dɛsɛ a ka dilanli la. Ala y'i dan ka bɔ bɔgɔ la, ka tila k'i dan ka bɔ ji la. Ji dilanli de ka gɛlɛn wa bɔgɔ dilanli de ka gɛlɛn? N'i kafirala kaban, i hakili bɛ datugu de dɛ. Olu ko ko saya kɔfɛ ko bɔgɔ dɔrɔn de bɛ yen, n'i yɛlɛmana ka kɛ bɔgɔ ye kaban, o y'a bannen de ye. Walaw tara idh wuqafu ala rabbihim. Ala ko n'i tun ye yeli kɛ tuma min na n'u jɔra u mari ma, mushriku, kafiru, munafiku, han, u sirilen jɔlɔkɔ la k'u fofo ka n'u jɔ Ala ɲɛkɔrɔ, n'i tun y'o ye. Qala. Ala b'a fɔ. Alaysa hadha bil haqq. Yala nin tɛ tiɲɛ ye wa? K'aw to diɲɛ na la, Ala ko fɛn fɛn mana fɔ aw ye ko nkalon don, yala nin tɛ tiɲɛ ye sa wa? Nin lahara ko a ma kɛ tiɲɛ ye wa? Qalu bala wa rabbina. Naamu, tiɲɛ, wa rabbina, an ka lana mari ye, a kɛra tiɲɛ ye dɛrɛ. Qala fadhuqu al'adaba. Ala fa banna, n'a kɛra tiɲɛ ye wa, a ye jan ka taa nɛnɛ. Bima kuntum takfurun. Ni fɛn sabu ye a tun bɛ fisiringaliya min kɛ. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله. Ala ko tiɲɛ na, mɔgɔw bɔnɛna, mɔgɔw ta tiɲɛ na, mɔgɔ min ye nakali kɛ n'Ala ka bɛn ɲɔgɔn ye dɛ, maa min ko lahara ko tɛ tiɲɛ ye, ko sagakunu tɛ tiɲɛ ye, Ala ko olu sɛbɛkɔrɔ pɛrɛdi la dɛ. حتى إذا جاءتهم الساعة. O bɛ to Nin nkalontigɛli in na fo alikiyama jɔ o nana u ma sa dɛ. بغتة. Cunkanali la. قالوا. Sabu alikiyama bɛ na cunkanali la, kɔrɔ de ye saya bɛ na cunkanali la. Sabu ni maa min sara, o ka alikiyama jɔlen t'o ye. N'i sara kaban, fɛn b'i ɲɛ, i y'a si dɔn kabini i ma se kaburu kɔnɔ. Ni ɲa ni malika ɲɛ kɛra naani ye k'a nan'i kama, kɔrɔfɔ min bɛ f'i ye, i bɛ taa yɔrɔ dɔn. I taa yɔrɔ bɛ f'i ye kabini i ni ma minɛ fɔlɔ. Ni mina malika bɛ na, o b'a sɔrɔ malika minnu bɛna présenter, olu nana kaban. U bɛ taa yɔrɔ ɲɛf'i ye k'i jigi tigɛ diɲɛlatigɛ la, k'a fɔ wa e ni hɛrɛ banna sa koyi, pewu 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 pewu. Bi kɔfɛ tɛ hɛrɛ y'i ɲɛna tugun. A e taatɔ don min? Jahanama, tasuma kalama, ji kalama, zakomi jiri kunama, o de y'i ka dunta ye. U bɛna k'i bagabaga, k'i lasiran, jigilatigɛ fɛn minnu bɛ jahanama kɔnɔ, k'o dana tigɛ i ye, k'i taa yɔrɔ f'u ye. Ɔ, olu bɛ tila dɔrɔn, ni mina malika b'a ka ni mina daminɛ. Kabini ninnu mana fɔ ni jugu ye, kafiri ye, musiriki ye, han, ni yɛrɛ bɛ siran, a bɛ boli ka don fari kɔnɔ ka taa dogo yɔrɔ ɲini, k'a bɛ dogo yɔrɔ ɲini a yɛrɛ la. Ɔ, malika dun ɲɛ bɛ farikolo fan bɛɛ la, a bɛ dogo wa? Han, a bɛ sin ka ni mina malika sisan k'a minɛ k'a tufan ka bɔ dɛ. Kafiri ni musiriki ni munafiki ni, a tɛ bɔ musala la dɛ. Ala bɛ sin, ni mina malika bɛ sin k'a tufa ka bɔ dɛ. O b'a sɔrɔ u nana ni musuwara tolilen dɔ ye, u b'a bila o de kɔnɔ k'a meleke. Malika minnu bɛ taa n'a ye, olu bɛ yɛlɛ n'a ye. N'a surunya kabako fɔlɔ la, kabakolo da bɛ tugu a ɲɛ. U b'a fɔ nin ye jɔn de ni toli kasa ye tan nɔ? U b'a fɔ kaari nin don ka bɔ kaari la. Ee, o tɛ dɔn yan koyi. A jiginna ye, o bɛ taa sijini de, dugukolo 7 duguma. U b'a fili ka jigin fo sijini. Ala k'an kisi. Wala n'a ko ko lahara ka n'u ma cunkala nali la, a kan bɛ saya de ma. Ni saya nana kaban, o y'i ka lahara jɔlen ye. N'o tɛ, lahara tɛgɛ ma kɔfɛ, o lahara bɛ kɛ bɛɛ de ɲɛna ɲɔgɔn fɛ. Nka i ka lahara kibaruya, i b'a sɔrɔ kabini saya don. Ala k'an ta kɛ hɛrɛ ya la. قالوا. O b'a fɔ. يا حسرتنا. Ee, anw ka nimisa gɛlɛn. على ما فرطنا fɛn kan فيها. An kuntala surunyana min na diɲɛ kɔnɔ, an tun kan ka min kɛ, an tun kan ka min dɔn diɲɛ na, an m'o dɔn koyi. An tun kan ka min kɛ diɲɛ na, an m'o kɛ koyi. Ee, nka an ka nimisa gɛlɛn sa. وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم. Ala ko olu b'u ka awa junumu ta o kow la dɛ. Lahara don na, ni bolo fiyɛra, bɛɛ ka doni dalen b'i ka kaburu da la dɛ. ألا. O b'u ka jurumu ta o ko la dɛ. ألا. Naamu, tiɲɛ. ساء ما يزرون. Fɛn jugura o bɛ min doni ta dɛ. Doni ta min nafa b'i kan, nka doni ta min bɛ i ta tɔɔrɔ ni doni min ye, a o ye doni jugu ye dɛ. Ala k'an kisi o tali ma. وما الحياة الدنيا. Diɲɛ ɲɛnama in tɛ dɔwɛrɛ ye. إلا لعب. Fɔ tulonkɛ. ولهو. Ani ni dungɔ. Denmisɛnw ye diɲɛ kɛ tulon de ye. Ɔ, maakɔrɔbaw y'a kɛ ni dungɔ kɛ yɔrɔ ye, sago kɛ yɔrɔ. Han, ni min kɔrɔla, a b'a fɔ aa, ne yɛrɛ sera n sago kɛ ma sa o. N sera sago kɛ ma sa o. Ɛ, bugɔliba tɛ na tugun. Han, diɲɛ ye sago kɛ yɔrɔ de ye. Han, maa bɛ t'i sago kɛ lahara de, arijana kɔnɔ. Han, n'i ma se lahara fɔlɔ, i ma sago kɛ yɔrɔ, sago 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 kɛ yɔrɔ, o ti yan dɛ. Kana yɛrɛ nɛgɛ. Han, kɔrɔfɔba t'i la, bugoba t'i la, k'e b'i sago kɛ ko sabu i kɔrɔ la wa. Maakɔrɔbaw ye diɲɛ kɛ ni dungɔ kɛ yɔrɔ de ye dɛ. Wa o tɛ dɛ, tulon yɔrɔ tɛ, ni dungɔ kɛ yɔrɔ tɛ, sɛbɛ kɛ yɔrɔ don. Diɲɛ danna sɛbɛ kɛ de kama. Sɛbɛ kɛ i ka diɲɛ nafa, i k'o ɲini. Sɛbɛ kɛ i ka lahara nafa, i k'o ɲini. Wa diɲɛ ye sɛbɛ kɛ yɔrɔ de dɛ. وللدار الآخرة. Wa lahara don. خير للذين يتقون. O de ka fisa mɔgɔ ye, maa minnu bɛ siran Ala ɲɛ. أفلا تعقلون؟ Yala aw tɛ hakili wa? N'a hakili la, o de ka fisa dɛ. قد نعلم أن إنه ليحزنك الذي Ala ko tiɲɛ dɔn يقولون tiɲɛ yɛrɛ la anw b'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛ e dusukun kamukamu fɛn min n'u b'o fɔ dɛ kafiru bɛ kuma min f'i ma musirikuw bɛ min f'i ma a bɛ digi la a bɛ dusukun kamukamu فإنهم لا يكذبونك nka i k'a dɔn u tɛ nkalon tigɛ dɛ ولكن الظالمين nka tɔɲɔlikɛla بآيات ninnu الله u bɛ يجحدون nakali kɛ n'ala ka ayaw de dɛ u bɛ dɔn tiɲɛtigi ye o ciden kabini a fitinin han u b'a dɔn tiɲɛtigi ye u tun b'a wele ko Mamadu Lamini Mamadu danayamɔgɔ a tɔgɔ de kun y'o ye e maa min denmisɛn ma nkalon tigɛ o san 40 kɔ bɛ na nkalon tigɛ wa ala k'o ti o bɛ kɛ nkalon tigɛ o bɛ digi e la ɛ tiɲɛtigi n'i kɛ ma nkalon tigɛ a bɛ digi ala kɛ nka ala k'o tɛ kɛ nkalon tigɛ dɛ o bɛ k'ala de nkalon tigɛ o k'u ma da kuranɛ in de la n'o tɛ k'a fɔ e bɛ nkalon tigɛ ayi u yɛrɛ b'a dɔn i tɛ nkalon tigɛ n'i ma nkalon tigɛ denmisɛn na e tɛna tigɛ i maa kɔrɔbalama dɛ ولقد كذبت رسل من ala ko قبلك ɲɛ na ciden caman nkalon tigɛra ka kɔn i ɲɛ dɛ فصبروا olu sabalila على ما fɛn kan u كذبوا y'u nakari min kɛ o وأوذوا tɔɔrɔla yɛrɛ حتى أتاهم نصرنا ko anw ka dɛmɛ nan'u ma ولا مبدل لكلمات wa الله falenba tɛ ala ka dakuruɲɛ ye dɛ maa tɛ se ka ala ka kuma yɛlɛma aa ninnu ye ka ciden dusu suma n'i ka mɔgɔ ye nkalontigiya a kana digi la u ye ciden caman nkalontigiya ka kɔn e ɲɛ dɛ olu sabalila i fana ka sabali ni ko y'i sɔrɔ n'i ɲɔgɔnnaw lajɛ awa i fana bɛ sabali ولقد جاءك من نبأ المرسلين wa tiɲɛ yɛrɛ la cidenw ka kibaruya o nan'i ma dɛ وإن كان كبر عليك إعراضهم i ka mɔgɔ ninnu ka kankani u ka banni ala ko in ma u tɛ sɔn a ma n'o de kɛra k'o bonyana e ciden ma فإن استطعت n'i sera أن تبتغي نفقا في الأرض i ka wo ɲini dugukolo la أو سلما في السماء wala i ka yɛlɛyɛlɛnna ɲini sankolo la ka taa sanfɛ فتأتيهم بآية i nana o ma ni kabako ye sabu ciden makanka ninnu ka tubibaliya a a digira ciden na dɛ a gɛlɛyara ta yɛrɛ dɛ bon ala ko i bi sabali de i ta ɲɛ weleli de ɔ n'a sɔrɔ ni awa e b'a fɛ ka taa kabako ɲini dugukolo jukɔrɔ t'o ɲini ka na jira o la walasa o ka limaniya wala n'i bɛ yɛlɛ yɛlɛlɛnna fɛ ka taa sanfɛ ka taa kabako ɲini ka na jira o la i bɛ se k'o kɛ n'o tɛ i bɛ sabali de dɛ i ta ɲɛ laseli dɔrɔn de kana bɛ ala de bolo ولو شاء الله n'ala kun y'a kanu لجعلهم lajama'ahum لجمعهم على الهدى n'a kun y'ala ja a kun bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kana ka dɛ ka diɲɛ bɛɛ kɛ maa kanalen ye ولا تكونن من الجاهلين ala m'o latigɛ dɛ wa i kana kɛ kodɔnbali ye aa fɔra ye cogo min na awa o cogo in don dɛ ala k'an bɛ sababu إنما يستجيب الذين يسمعون ala ko mɔgɔw dɔrɔn de bɛ jaabili kɛ maa minnu bɛ mɛnni kɛ dɛ n'i bɛ kuma mɛn awa i bɛ se ka sɔn a ma nka n'i tɛ mɛnni kɛ i tɛ se ka jaabili kɛ dɛ n'i ma Wali. lamɛnni kɛ i tɛ se ka kuma faamuya kuma tɛ k'a jaabi والموتى يبعثهم الله safurew ala b'olu kunu lahara dɔ la dɛ ɲɛnɛma de bɛ mɛnni kɛ su tɛ lamɛnni kɛ dɛ wa furew fana an k'a don lahara dɔ la ala b'o kunu dɛ ثم إليه يرجعون o kɔfɛ o bɛ segin ka taa ala de ma dɛ وقالوا filankafow ko لولا نزل عليه آية ko mun na aya kabako ma jigin ciden kan من ربه ka b'a mari yɔrɔ قل o de k'a fɔ إن الله ala قادر se b'a dɔn على nin kan أن ينزل a آية ka kabako jigin dɛ ولكن أكثرهم لا o يعلمون mɔgɔ sɔrɔ caman o t'o dɔn dɛ ciden caman tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ mun ni kabako nana k'a jira u ka mɔgɔ la u ka mɔgɔw ma sɔn dɛ وما من دابة في الأرض ala ko taamakɛla si tɛ dugukolo la ولا طائر panfɛn si tɛ yen ولا طائر panfɛn si tɛ yen يطير بجناحيه min bɛ pan n'a kama fila ye إلا أمم أمثالكم fa bɛ mantɔn de ye komi aw ɲɔgɔn na dɛ an ɲɛ bɛ danfɛn danfɛn na dugukolo la a bɛɛ y'a dama mantɔn de ye dɛ o la maa kana baga fɛn ɲɛnama ma k'a faga ten nɔ ko ni danni nafa ye mun ye wala nafa jumɛn bɛ nin na ala y'a fɛn fɛn dan a y'a dɔn nafa dɔ de b'a la dɛ wa a bɛɛ ye mantɔn de ye a bɛɛ bɛ ala kofɔ A bɛɛ bɛ Ala bato dɛ. Danfɛn bɛɛ, a misɛnman ma fara a kumaba kan, a bɛɛ ye Ala dɔnbaa de ye dɛ. Wa a bɛɛ ye aw ɲɔgɔnna de ye. Dankun min b'aw la, o dankun ɲɔgɔn de bɛ o fana na dɛ. I kana baga danfɛn ma k'a faga tɛ nɔ k'a ko man di ye. Ayi dɛ, dankun de b'a la. Ɔ, n'a y'i tɔɔrɔ, i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ kisi a tɔɔrɔ ma cogo min. Ma danfɛn yɛrɛ de kana goya e ye, o kama k'a faga. N'o tɛ, n'a b'i tɔɔrɔ, i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ kisi a tɔɔrɔ ma cogo min na. Ɔ, n'i ma fɛɛrɛ sɔrɔ fo a fagali, o i b'a faga. Ɔ, Ala ka naman don, o jiginna yirisun dɔ kɔrɔ. Ciden b'a fɔ cogo min na, ale jiginna jirisun kɔrɔ, ntigiɲɛ so tun bɛ yen nɔ. Ntigiɲɛ kelen y'ale ci. Ntigiɲɛ kelen y'a ci min kɛ, ale ye ntigiɲɛ so bɛɛ jeni ni tasuma ye. Aa, Ala y'a jalaki o la. A ko: mun na i ma dan ntigiɲɛ kelen ma min y'i ci? Dugumɛnɛ kelen min y'i ci, e tun bɛ dan o ma, nka ka dugumɛnɛ so bɛɛ jeni, u ka dugu mumɛ, aa, i ye kojugu kɛ dɛ. Aa, o mantɔn fagali, aa, o man ɲi. Aa, hali ni awa ntigiɲɛw bɛ t'i ka ɲɔ ta, wala u bɛ taa i ka dakisɛ ta, i bɛ puduru dɔ kɛ dakisɛ de kɛrɛfɛ. Dakisɛ ton, daa tɔn, i bɛ puduru kɛ k'a kole. N'o kɛra dɔrɔn, o tɛ s'a ma. Nka e kana taa foro yɛrɛ ntigiɲɛso bɛɛ ka taa pɔsɔni bɔ o bɛɛ la k'a bɛɛ faga, walasa u kana e ka ɲɔ ta, walasa u kana e ka dakisɛ ta. Ayi, o fana y'u dama danfɛnw de ye, dankun de b'u la, o fana b'o kɛ. U bɛɛ bɛ Ala saniya, nka tɛ bɛɛ k'u faga. Hali wulu min ni ciden ko an k'a faga, sallallahu alaihi wasallam, ciden kun ko a ka kuma kun fɔlɔ la ko ka wulu faga. A ka sababu n'u ye wulu ye yɔrɔ o yɔrɔ, b'a faga. Hali ni bugudamuso, n'i bɔra buguda de la, ni wulu nana Madina, a yer'i bolo dɔrɔn, o tun bɛ wulu faga. O kɔfɛ, ciden ko k'u k'a to yen, u kana na Ala ka mantɔn dɔ si tunu. Wulu ye Ala ka mantɔn dɔ de, danfɛn dɔ don n'Ala y'u dan. O la, ciden ko ko wulu finman dɔrɔn, wulu finman kɔni, ko n'a y'o ye dɔrɔn, a y'o faga, o ye sɛtanɛ de. Nka n'a bɔr'o la, wulu tɔw, olu tɛ faga tugun. O la, kana baga danfɛn ma ni k'o fa dɛ, k'o ko man di ye. Ma far Comme olu bɛ baraji tigɛ a ka a tigi fɛ. Ɔ, ye wulu marala bɛ ye, o wulu saba de sen t'a la. Olu bɛ baganw gɛn, o tɛ fɛn tigɛ a tigi kun. Min bɛ foro wara gɛn, o tɛ fɛn tigɛ a tigi kun. Min bɛ sogo minɛ a tigi ye, n'a bɔra nin wulu saba in na, wulu wulu n'i y'a mara ni nin saba tɛ, don o dɔ bɛ kirati kelen tigɛ ka bɔ i ka baraji la. Nka o kɔrɔ tɛ ko maa min mana ye ko k'a fa dɛ. Ciden ko ɲamare den de ko ka wulu bɛɛ de fa. Ɔ, kɔfɛ dɛ, a y'o bɔ a ma ko k'a to wulu finman ma. ما فرطنا في الكتاب من شيء. Ala ko an ma kuntala turuni kɛ kitabu kɔnɔ fosi den kelen na dɛ. Fɛn bɛɛ, a bɛɛ kibaruya sɛbɛnnen don k'a ban kitabu kɔnɔ. ثم إلى ربهم يحشرون. O kɔfɛ, mɔgɔw bɛ lakafɔ ka to mari ma dɛ. والذين كذبوا بآياتنا Maaw ye nakali kɛ n'an kayaw ye, صم tulo gɛrɛnw don, وبكم da gɛrɛnw don, في الظلمات. Bɛɛ dibi de la dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ bannen bɛ Ala kɔ ma, a tulo gɛrɛnen don, a tɛ tiɲɛ mɛn. A da gɛrɛnen don, a tɛ se ka tiɲɛ fɔ. Wa tulo gɛrɛnw don, da gɛrɛnw don, u bɛ dibi de la dɛ. من يشاء الله N'Ala ye maa min kanu, يضلله. a b'o o fili dɛ. N'Ala ye maa min ka filili kanu, k'a dɔn e ni fili de ka kan, a b'o tigi fili dɛ. ومن يشاء N'Ala y'a kanu fana, يجعله a ka maa min kana, a b'o kɛ على صراط مستقيم. sira kan, sira min tilennen don. Ala k'an kɛ sira tilennen kan. قل Mɔgɔ de k'a fɔ: أرأيتكم a ye n kibaruya, إن أتاكم عذاب الله n'Ala ka jangata nana aw ma, أو أتتكم الساعة wala n'Ala kiyama waati nana aw ma, أغير الله تدعون؟ yala a bɛ Ala tana wele yen nɔ wa? A filɛ nin diɲɛ in na, Ala tana wele la. A dayɛlɛ ma o dayɛlɛ ko ala ni kariw a dayɛlɛ dayɛlɛ ko n y'a to kari ma n y'a to kari su ma ala ko yala lahara don na a bɛ sɔn ka taa ala tana ninnu wele yen fana wa إن كنتم صادقين n'a sɔrɔ n'a ye tiɲɛtigi ye diɲɛ ko gɛlɛya diɲɛ gɛlɛya ko fɛn fɛn mana ɲɛsin aw ma a bɛ ala tana wele a bɛ ban ka ala wele ɔ yala lahara don na ni lahara gɛlɛya fana nana a bɛna ala tana wele wa بل ala k'o bila إياه تدعون ala kelen pe a bɛna o de wele فيكشف ما تدعون إليه a na fɛn إن kɔrɔta شاء. ka b'a ma a b'a wele ka taa min ma n'o y'a ja ni ala wele a n'a diyar'i ye a bɛ tɔɔrɔ min n'i y'ala wele a b'a kɔrɔta ka b'i kan n'a ma ja fana tɔɔrɔ in b'i sɔrɔ i n'a baraji sɔrɔ nka k'ala tana wele kɔni ayi nafa si t'o la a tɛ tɔɔrɔ ta ka b'i kun a tɛ nafa las'i ma wa i bɛ jurumu de sɔrɔ a b'i ka silamɛya tiɲɛ وتنسون ما تشركون wa a bɛ ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ a tun bɛ min fara ala kan ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك ala ko tiɲɛ na an ye cila kɛ ka taa mantɔn caman ma ka kɔn e ciden ɲɛ فأخذناهم an ye olu minɛ بالبأساء ni baasi gɛlɛnw ye والضراء ani tɔɔrɔ gɛlɛn لعلهم a dɔ يتضرعون la u na dama kasi dɛ nin cidenw nana n'a ma sɔn gɛlɛya bɛ na gɛlɛya in kɔrɔ dɛ walasa an na dama kasi ala la ni ka segin a kɔ فلولا إذ جاءهم بأسنا mun na n'an ka baasi nan'u ma تضرعوا ni u ma dama kasi ولكن nka قست u قلوبهم dusukun de jara dɛ وزين لهم الشيطان ما sɛtanɛ de ye masirili kɛ u ye la sɛtanɛ de ye masirili kɛ u ye ما fɛn na كانوا o tun bɛ يعملون juguman min kɛ dɛ o ka baara jugu sɛtanɛ de y'o masiri u ye n'u tɔɔrɔ kan fo saya y'u sɔrɔ a kan فلما نسوا maa min ye tɔɔli kɛ ما fɛn na ذكروا o به waajira ni min ye فتحنا عليهم أبواب كل an شيء ye fɛn bɛɛ lajɛlen hɛrɛ dayɛlɛ u ye حتى إذا fo فرحوا tuma na n'u sɛbɛra بما ni أوتوا fɛn ye min d'olu ma أخذناهم an بغتة tɛna k'u minɛ cunka minɛni na فإذا هم i b'a مبلسون sɔrɔ u jigi karilen don dɛ ni cidenw nana ka na tiɲɛ f'u ye n'u ma sɔn an bɛ gɛlɛya nati n'u ma sɔn an bɛ nɔgɔya nati k'u to nɔgɔya in na sisan an bɛ se k'o minɛ hadamaden falen k'a to hɛrɛ kɔnɔna na a ɲinanen ka sin ka minɛ o ka jugu dɛ o ka jugu hadamaden ma wa ala ko an b'o de kɛ dɛ فقطع دابر القوم الذين ظلموا mɔgɔw kɔ tigɛra maa min ye tɔɲɔni kɛ والحمد لله رب العالمين tanu bɛɛ lajɛlen bɛ ala ye danfɛnw mari قل o de k'a fɔ أرأيتم a ye n kibaruya إن أخذ الله سمعكم n'ala y'a ka tulo lamɛnniw minɛ وأبصاركم k'a ɲɛna a ka ɲɛnafilɛliw minɛ وختم على ni ka قلوبكم nɔrɔli kɛ a dusukun kan من إله غير الله jɔn de ye batofɛn ye min ye ala tana ye يأتيكم به n'o bɛ n'aw ma ni ɲɛ ye wala ni tulo ye انظر e ka filɛli kɛ كيف نصرف الآيات cogo di n'an bɛ dakuruɲɛw yɛlɛma yɛlɛma ثم هم o يصدفون kɔfɛ olu hali bi u bɛ jɛngɛ dɛ ka ban ala ta ma قل n'o de k'a fɔ أرأيتكم a ye n kibaruya إن أتاكم عذاب الله بغتة n'ala ka jangata nana aw ma cunkanali la أو جهرة wala a nana aw ma kɛnɛkan ko la هل يهلك إلا القوم الظالمون yala maa bɛ halaki wa fo maa mun kɛra yɛrɛ kuntɔɲɔba ye dɛ halakili b'olu dɔrɔn de sɔrɔ dɛ وما نرسل المرسلين ala ko anw tɛ cidenw ci إلا an مبشرين t'o ci foyi kama fo sewabaw ani ومنذرين kungo sebaw cidenw cira de u kana mɔgɔ sewa awa ɲumankɛlaw sewa ni alijana ye u ka jugumankɛlaw u k'olu babalen k'u siran ni tasuma ye فمن آمن ni maa min limaniyara وأصلح ni k'a ka lahala ɲɛ فلا خوف عليهم siran t'olu ma ولا هم u يحزنون ma kɛ f'u k'u bɛ fujunu والذين كذبوا بآياتنا maa min ye nakarili kɛ n'an kayaw ye يمسهم العذاب jangata b'olu sɔrɔ dɛ بما كانوا ni fɛn sabu يفسقون ye u tun bɛ bɔli min kɛ ala kɔ la قل o ne k'a fɔ لا أقول لكم ne ciden t'a fɔ aw ye عندي خزائن k'a الله fɔ ala ka hɛrɛ kɔɲɔw bɛ ne de bolo ni n y'a kanu min ka hɛrɛ sɔrɔ o na hɛrɛ sɔrɔ ni n m'a kanu min ka hɛrɛ sɔrɔ o tɛ hɛrɛ sɔrɔ ayi ne t'o fɔ aw ye dɛ ولا أعلم الغيب wa ne ciden yɛrɛ tɛ ko dogolen dɔn e tulo b'a la ala ka ciden yɛrɛ k'a k'a fɔ mɔgɔ ye k'ale tɛ ko dogolen dɔn A moriganaw k'olu b'a dɔn, ha dɔbɔ ko ko dogolen k'olu b'a dɔn. U bɛ sini ko dɔn, u bɛ kalo kura ko dɔn, u bɛ san kura ko dɔn. Ee, olu b'o dɔn cogo di? Ni Ala ka ciden yɛrɛ kan ye ko ale tɛ ko dogolen dɔn, fo n'Ala ye min fɔ a ye dɛ. Ɔ, e tɔgɔ ma fɔ, e jamu ma fɔ, e ko e bɛ ko dogolen dɔn, han? E k'i i wolo dati d'a ma dɔrɔn, n'i y'o fɔ an ye kaban, han, n'i kan ka kɛ warijɛtigi ye, wala i kan ka si hakɛ min sɔrɔ, an b'a f'i ye. I bɛ nkalon de tigɛ i ye. Ɛ, n'i mɛnna nkalon tigɛ la, nkalon dɔw ta tɛna bɛn tiɲɛ ma wa? Ɔ, n'i b'a dɔn, ye kelen ye, ha u bɛ na e ma samiyɛ na ko sanji ko gɛlɛyara koyi. Ɔ, aw dun faw n'aw mɔkɛw, an b'aw dɔn ni jiko ye. Ni san gɛlɛyara dɔrɔn, n'a nana, a bɛ nɔgɔya. Wa lajɛ dɛ, han, an jigi b'i kan koyi. E fana b'a fɔ ko n'Ala sɔnna, ko tile filɛ na, dɔ bɛ na. Ɛ, tile filɛ na, dɔ bɛ na. Ɛ, an tɛ samiyɛ na, an t'a na kuma de la. Ha, tilema fɛ, e k'a fɔ ma ko tile filɛ na, dɔ bɛ na, mɔgɔw na tigɛ i la. Ɛ, n'i ye nkalon tigɛ samiyɛ na ko tile filɛ na, dɔ bɛ na, ɛ, den dɔ nana ka ban, b'a fɔ aa, ko kari y'a fɔ koyi, a y'a fɔ koyi. Aa, kabini an t'a dɔn, a y'a fɔ koyi. Aa, bi taa tile fila ye. Aa, wa ni tile 2 tɛmɛna, ɛ, tile 2 kɔrɔ ye tile 2 de ye wa? Aa, n'a ko tile 2 na, n'a kɔrɔ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ. Aa, a ye ko ɲuman jɔ. N'Ala sɔnna, tile 2 na, dɔ bɛ na. E ka nin ye, n'i b'i ka nkalon tigɛ la, i ka nkalon dɔ bɛ bɛn tiɲɛ ma, ani i b'a dɔn tɛ kelen ye dɛ. U bɛ nkalon 100 de tigɛ n'i ye tiɲɛ kelen sɔrɔ. Ciden y'o de fɔ, sallallahu alaihi wa sallam. Filɛlikɛlaw, tiɲɛ kelen, nkalon 100. A alajɛ, filɛlikɛla kelen mana dugu kɔnɔ, han, dugu musow bɛ aran kɛ a ka da la, bɛɛ bɛ n'i kunko ɲɛfɔ. Ni kisɛ kelen bɔra a la kaban, a tɔ bɛɛ nkalon. Ni kelen kɛra tiɲɛ ye dɔrɔn, 99 bɛɛ nkalon. Ɛ, nka mɔgɔ si tɛ segin ka na: a karamɔgɔ, ne ta ma kɛ tiɲɛ ye dɛ, i ye min fɔ ne ye, o ma kɛ tiɲɛ ye dɛ. N'o tun bɛ kɛ, a tɛna dabila. Nka bɛɛ bɛ siran ne yɛrɛ. Ɛɛ, ni n y'o fɔ, awa, kana na ko se ma, a bɛ mun s'i ma? O se b'a ye wa? Wa ciden yɛrɛ, Ala ko ciden yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ ye k'ale tɛ ko dogolen na dɛ. I si ye hakɛ min ye, a t'a dɔn. Ka sira fila ye, han, yanni Faransi, yanni Ameriki, han, yanni Azi, e bɛ sira filɛ, e yɛrɛ ma deli ka se Bamakɔ yɛrɛ fɔlɔ. Han, hali Azi yɛrɛ bɛ fan min fɛ, e t'a dɔn. Faransi yɛrɛ bɛ fan min fɛ, e t'a dɔn. E b'o sira ye cogo di? N bɛ sigi mɔgɔw kun na nkalonbatigɛ la. Filɛlikɛlaw tɛ fɛn ye dɛ, nkalontigɛlaw don. U kɔni dɔw ni sɛtanɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ha, nka o t'a yira k'a fɔ i bɛ tiɲɛ fɔ dɛ. I ka ko dɔ bɛ bɛn tiɲɛ ma, dɔ bɛ bɛn nkalon ma. Ɔ, maa min yɛrɛ ni i ye 90, tiɲɛ 99 fɔ mɔgɔw ye, n'i ye nkalon kelen tigɛ dɔrɔn, mɔgɔw kan ka siga i ka 99 in bɛɛ la. O de ye ko yɛrɛ taabolo ye. I ye tiɲɛ 99 fɔ, i sɔrɔla ka nkalon kelen tigɛ, i ka nkalon tigɛ kelen in, han, mɔgɔw kan ka siga i ka 99 bɛɛ la. Nka dusukun hakiliw bɛ nkalon de fɛ. Morikɛlaw ni filɛlikɛlaw, olu u mana tiɲɛ kelen fɔ, u bɛ nkalon 99 tigɛ. Nka o bɛɛ la, mɔgɔw bɛ girin la u nɔfɛ. Han, u garijɛgɛ ka di dɛ, u garijɛgɛ ka di dɛ. N'o tɛ, i ye maa min mako sa, o ka ca dɛ. Dubaw cira, han, sinamusow farala, furuɲɛw farala, han, u bɛ kojugukɛla bɛɛ dɛmɛ. Ala k'an bɛ sababu ma. Naam. ولا أقول لكم Wa ciden ko ne t'a fɔ aw ye dɛ إني ملك. K'a fɔ ne ye malika de ye. Ayi, ne ye hadamaden de ye. إن Ne tɛ malika ye dɛ. إن أتبع إلا ما يوحى إلي. Ne ciden yɛrɛ tɛ tugu foyi kɔ fo min cila bɛ kɛ kana ma. Ala bɛ cila min kɛ kana ma, ne bɛ tugu o de kɔ. Ni ne ko aw ka min kɛ, ne yɛrɛ b'a kɛ de minɛ. Ciden tɛ k'a fɔ ciden bɛ a fɔ mɔgɔw ye a y'a kɛ tan, a ye sali. ko ciden yɛrɛ tɛ sali, a ye sun, ciden yɛrɛ tɛ sun, o tɛ dɛ. Ko ne yɛrɛ bɛ tugu fɛn de kɔ min cila kɛra ka na ma. Ni ne ko aw ka sali, ne yɛrɛ bɛ sali dɛ. Ni n ko a ye sun, ne yɛrɛ b'aw dan sun na. Ne b'aw bila fɛn fɛn la, ne yɛrɛ b'a kɛ. Ɛn, nka ɛ sisan maa ɲuman ko in bɛ ten wa? N'a fɔra min ma waliju, o tɛ ye kɛnɛ ma tugun. Han, a tɛ taa misiri la, a tɛ juma sali, a tɛ ye yɛrɛ. Han, a dɔw yɛrɛ ka ye ɲɛ na san kɔnɔ siɲɛ kelen, donba kelen n'o sera dɔrɔn, o rɔ a bɛ bɔ ka na, a yebaw b'a ye. N'a donna so kɔnɔ dɔrɔn, o y'a bannen. N'i m'a ye o kɔni na fo san wɛrɛ. I bɛ lalagatɔ ninnu ye girin na ɲɔgɔn kan sa. N ko ne y'a ye, ne y'a yɛrɛ ye, ne y'a yɛrɛ ye. Aa, e y'a ye, e ka san jara o. Ɛɛ, ne y'a ye kaban. Ɛɛ, e kɔni ka san jara o. Aa, n b'o fɔ ko ne y'a ye. Aa, ne y'a yɛrɛ ye mɛnɛ. Aa, e kabako dɛ. Aa, nin ye kabakoba ye. قل Mɔgɔ ne k'a fɔ. هل يستوي الأعمى Yala fiɲɛtɔw bɛ kɛɲɛ wa والبصير؟ Ani ɲɛtigi, maa min fiɲɛnen don, i b'i kun fɛ dɔrɔn, kalanko t'a la, wajibi ko t'a la, nin ka ɲi o tɛ fɔ i ye, nin ma ɲi o tɛ f'i ye, san kalo 12 e bɛ dibi la dɔrɔn. Ani maa min bɛ k'a ka baara kɛ ni dalu ye, Ala kɔta e bɛ ka taama o fɛ, ciden kɔta e bɛ ka taama o fɛ, yala aw ye kelen ye wa? Ɲɛ b'e bolo, i bɛ ka taama yɛlɛ na, nin fiɲɛnen don, a bɛ dibi la, aw ye kelen ye? Ah. أفلا تتفكرون؟ Yala a tɛ taa se ka miiri? Han, a tɛ taa se ka miiri? وأنذر به الذين يخافون Wala ko i ka mɔgɔ kungo se, i ka mɔgɔ babali ni kuranɛ ye, maa minnu bɛ siran Ala ɲɛ. أن يحشروا إلى Maa min bɛ ربهم. Siran o ka Ala k'a fɔ ka t'o mari ma. Mɔgɔ mɔgɔ siran bɛ lahara ko la, kuranɛ b'o waaju. Mɔgɔ dalen ne bɛ saga kunun na, a kuranɛ b'o waaju. Nka n'i dalen tɛ saga kunun na, i dalen tɛ lahara ko la, ɛ, kuranɛ tɛ foyi ɲɛ i ye. Hali n'i y'a durusi, a tɛ foyi ɲɛ i ye. ليس لهم من دونه ولي Bisiba wɛrɛ t'u ye n'a ma kɛ n'Ala ye. ولا شفيع. Dalikɛla t'u fɛ dɛ n'a ma kɛ n'Ala ye. لعلهم A يتقون. Dɔw la, u na kɛ Ala ye siraba ye lahara don na. N'i y'a ye maa mɔgɔ ye, mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye delikɛla sɔrɔ, Ala yɛrɛ de ye delikɛla d'i ma. N'o tɛ, delikɛla t'i bolo dɛ. Ne bɛ maa dɔw ye, olu b'u ka delikɛlaw minɛ kabini yan nɔ, kabini diɲɛ na. Han, fo a dɔw bɛ tila, a dɔw bɛna sigi karamɔgɔ kɔrɔ: karamɔgɔ, a y'a janto an na dɛ, an jigi y'aw de ye diɲɛ ani lahara. I ye nin kuma in han kɛnɛ kan, i bɛ mɔgɔ ye a bɛna sigi karamɔgɔ kɔrɔ, hali a tɛ maloya jama na: ayiwa karamɔgɔ, a y'a janto an na dɛ, an jigi y'aw de ye diɲɛ ani lahara. Ee ha, wa karamɔgɔ sa dɔn i ka sa dɛ. Aa, o don dɛ, a sa dɔn i ka sa dɛ. N'o tɛ, n'a taara k'i to, i jigintanyana o. Ee, n'a taara k'i to, i jigintanyana ɔ. N'i taara k'a to dun, i jigi karila. I taara k'i jigi to kɔfɛ, i jigi karila dɛ. Aa, e jigi ma kɛ Ala ye fo hadamaden, i ɲɔgɔn hadamaden. Ha, ale yɛrɛ t'a ka kibaruya dɔn fɔlɔ. Min b'ale ye ɲɛfɛ, a t'a si dɔn, ɲuman don wa juguman don, a t'a dɔn. Ale ma taa fɔlɔ, e bɛna sigi o kɔrɔ. Han, fo karamɔgɔ, i janto an na dɛ. Han, an jigi y'aw de ye diɲɛ ani lahara. Subhanallah, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Wa ciden, awa, Ala ka a ka nin de fɔ dɛ. ولا تطرد الذين Ala ko ciden ma, i kana mɔgɔw gɛn. يدعون ربهم بالغداة Maa minnu bɛ o mari wele sɔgɔma ani wula. يريدون وجهه. O bɛ ka Ala ɲɛda dɔrɔn de ɲini dɛ. Ah, maa minnu baara wɛrɛ t'u la, kalan, Ala ko baara, han, kana olu gɛn dɛ. Aw makan maaba ninnu, olu de ko ciden ma ko n'i y'a ye anw tɛ gɛrɛ i la, maa lafilɛ minnu bɛ e nɔfɛ, e ka jama bɛ maa lafilɛ kɔmɔgɔw don. Han, anw ɲɔgɔn maaba ka taa sigi olu nɔfɛ yɔrɔ kelen na, o maloya b'anw na. Han, n'i kɔni b'a fɛ anw ka gɛrɛ k'i ka kalan lamɛn, i bɛ maa maa lafilɛ ninnu gɛn ka b'i kɛrɛfɛ. Ɛ, jɔnw. Maa majigilenw, han, anw tɛ maa minnu jate maabaw ye, han, anw n'olu ka taa sigi kulu kelen na, o maloya b'anw na mɛnɛ. N'i kɔni b'a fɛ anw ka gɛrɛ i ka kalanyɔrɔ la, i b'olu gɛn ka b'i kɛrɛfɛ. Ɔ, a jiginna ciden kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ a ko olu yɔrɔ janya, sabu olu ye diinɛ faamuya. Hali n'olu taara yɔrɔ jan, maaba ninnu ka gɛrɛ olu fana na dɔ faamuya. Ɔ, o min jiginna ciden kɔnɔ k'a b'o kɛ dɛ, Ala ye kankari d'a ye, kan'a kɛ dɛ. Misikina ninnu, fantannu ninnu, o de ye Ala ka maabaw ye, kana olu gɛn dɛ. N'i y'olu gɛn, i n'Ala bɛ ɲɔgɔn na. Ɛɛ, a danna kɔnɔ na dɛ, ciden m'a kɛ tugun dɛ. Wala y'o kankari d'a ye, a ko i kan'u gɛn dɛ. Minnu bɛ Ala kɔfɛ la, u b'u ka kalan na sɔgɔma wula, kana olu gɛn dɛ. U b'a la, u bɛ la ka Ala de ɲini. Ni min bɛna o kan, i kana n'i tɛna a to yen. Maa tɛ gɛn e ka gɛrɛ dɛ. Ɛ, n'i y'olu gɛn, n'olu mana don, maa minnu gɛrɛli la, i y'olu gɛn ko walasa dɔ ninnu kana, n'olu mana don, i tɛna to i kelen na wa kan'u gɛn dɛ. ما عليك من حسابهم من شيء. Ala ko foyi tɛ e ma kabini u ka kɔlɔsili la. وما من حسابك عليهم من شيء. Foyi tɛ yɛrɛ ka kɔlɔsili la o ma dɛ. فتطردهم. I b'u gɛn mun na? Bɛɛ n'i ka kungo, e yɛrɛ n'i ka kungo, olu fana n'u ka kungo. Mun ye k'u tina, u fana n'u ka kungo. E bɛ ninnu gɛn mun na? فتكون من الظالمين. Ala ko cɛ ma, n'i y'o gɛn, o la i na kɛ yɛrɛ kun tɔɲɔbaa ye dɛ. وكذلك O cogo de la, فتنا بعضهم ببعض. An ye mɔgɔ dɔw jarabi ni ɲɔgɔn ye dɛ. Diɲɛ ko ye nin de, mɔgɔw bɛ jarabi ni ɲɔgɔn ye dɛ. Han, fɛntigiw bilalen bɛ fantanw na. Han, ɛ, jɔn de ye kɛ fɛntigi ye? Jɔn de y'ale kɛ fantan ye? Han, i m'a ye, ɛ, patron dama de bɛ kɛ gɛrɛn kelen na, han, jitigiw dama de bɛ kɛ gɛrɛn kelen na. E fantanni fɛn fɛn mana gɛrɛ u la, han, k'e nana baro k'u nɔfɛ, i t'a da ye don kelen kɛ dɛ. Ni filanan bɔra la, han, sabanan mana bɔ a la don min na, u bɛ tiɲɛ f'i ye. U b'a fɔ kari yan t'i na, i na yɔrɔ ye. Han, a ka da bi ma, an maloyara i ma dɛ. Tile 2 in na, han, anw ka affaire dilan yɔrɔ de ye yan ye. Han, a ka da bi ma dɛ. Mɔgɔ jarabila ni ɲɔgɔn ye de. Han, fɛntigiw o b'u dama gɛrɛ na, fantanw b'u dama gɛrɛ na. Han, e fantan tɛgɛjɛ, n'i tora ka don u kulu la dɔrɔn, don kelen, don fila, u b'i to yen. N'a dafara saba la, don o don, u bɛ tiɲɛ f'i ye. U b'a fɔ yan t'i na yɔrɔ dɛ. Han, yan bila, an ka affaire dilan yɔrɔ de ye. U dama de bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na. Wa Ala kɔni don dɛ, n ye hadamadenw, an y'u jarabi ni ɲɔgɔn ye dɛ. Han, Ala mana awa sɔrɔ dɔɔni kɛ min ye dɔrɔn, o bɛ se k'a kaman kɔrɔta k'a yɛrɛ fisaya mɔgɔ tɔw ye. Han, k'a sɔrɔ a bɛɛ wolola ɲɔgɔn kan, ka lamɔ ɲɔgɔn kan, a bɛɛ tun bɛ fantanya in de la. Han, a girinna ka girin ka girin. Han, ɛ, Ala nana nɔgɔya kɛ ye, e bɛ sin ka jɔ nin ma ten. Han, n'i nana fɛntigiw ka gɛrɛn na, u ka baro yɔrɔ la, f'u bɛ to k'a fɔ: ɛ, ne kɔni bi kɔni fɛn sɔrɔbaliya ye dɔ tɛ dɛ, fugariya don, u tɛ fɛn de kɛ. E kamalen kɔrɔ 200, e bɛ dɛsɛ o la cogo di? O de ye ne kɔnɔrɔ fili. Patron bɛ nin de fɔ ɲɔgɔn ye o ka baroda la. E ko karita ye fugariya don, bi maa si tɛ dɛsɛ 200 la, k'a sɔrɔ e yɛrɛ ka tuse dɔrɔmɛ 40, a tun bɛ kɛɲɛ fo mɔgɔ de b'a sara i ye. I tɛ miiri ko 200 kamalen kɔrɔ ka dɛsɛ o la, k'o ye fugariya de ye, k'u tɛ fɛn de kɛ. Ɛɛ, fɛn kɛbaliya t'a bɛɛ ye dɛ, sabali. Han, Ala ko wa ale ye mɔgɔ jarabi ni ɲɔgɔn ye nin cogo in de la dɛ. ليقولوا هؤلاء هؤلاء من الله عليهم. Mun kosɔn n'a fɔ ko yala ninnu de ye mɔgɔ ye wa, n'Ala fana sera olu ma من بيننا. Anw ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ jɔ o la. Ɛ, ko silamɛw ta bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye cogo di? Anw bɛ ni fɛn bɛɛ cɛ, an bɛ n'u sɛrɛ cɛ, han, an bɛ n'u daraja cɛ, an b'u ni tɔgɔ cɛ, olu ta bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye cogo di? Ha, u bɛ jɔ silamɛw na ko Ala ɲana ninnu de ma wa, anw ni ɲɔgɔn cɛ k'an to yen. Ah, o tɛ sɔn. أليس الله Ala ko yala Ala ma kɛ wa بأعلم بالشاكرين dɔn b'a ye ni barikadalaw ye. Maa min bɛ Ala wale ɲuman dɔn, Ala b'olu dɔn dɛ, wa a b'olu kana. Ala k'an kana. وإذا جاءك الذين Tuma min na ni mɔgɔw nan'i ma, يؤمنون maa min na بآياتنا limaniya n'an ka kabako ye, فقل سلام i k'a fɔ عليكم kisi b'aw ma. كتب ربكم على نفسه الرحمة An mari ye hinɛ de sɛbɛn a yɛrɛ kun kan. أنه من عمل منكم K'a سوءا fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i ye juguman kɛ aw la ni بجهالة kodɔnbaliya ye, ثم تاب من kɔfɛ n'i بعده tobira o kɔfɛ وأصلح k'i lahala ɲɛ, فأنه غفور رحيم. Ala ye jurumu sutura masa ye, Ala ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye dɛ. وكذلك O cogo de la نفصل الآيات n'an bɛ y'aw faranfasiya. ولتستبين سبيل Mun المجرمين. kɔtɔ jugumankɛlaw ka sira o na lankelemaya. N'i y'ale bɛ kuma bɛ fɔ k'a jɛya, a tɛ nɔgɔ to a ra. A kɔrɔ de tiɲɛtigiw ka sira na jɛya, nkalontigiw fana ta na jɛya. قل Mɛ o de k'a fɔ إني نهيت ne ciden yɛrɛ balila أن أعبد الذين n ka mɔgɔw bato تدعون من دون a bɛ الله. mɔgɔ minnu wele ni Ala tɛ. A tulo bɛ kuma in na wa? Ko Ala y'ale ciden yɛrɛ bali, aw bɛ mun wele ni Ala tɛ, ko Ala ye ale yɛrɛ bali a kana olu bato. I y'a dɔn k'a fɔ weleli ye bato ye sa dɛ. A ko ale ciden yɛrɛ, ko Ala yɛrɛ ale bali musiriku bɛ ka mun wele a ni Ala tɛ, ko ale balila a kana olu bato. A kɔrɔ a kan'u wele. A nka musiriki karamɔgɔ, n'i y'o ɲininka ko Ala tana wele, u b'a fɔ foyi t'o la. Mɔgɔ ɲuman weleli ko foyi t'o la. Wa Ala filɛ ka kuranɛ kɔlɔjɛ dɔ dɛ, ko ale ciden yɛrɛ balila a ka mɔgɔw bato a bɛ mun wele ni Ala tɛ. قل A bɛ ka mun wele, Ala de wa? Ɔ, ko ale ciden yɛrɛ balila a ka fɛn wɛrɛ wele min tɛ Ala ye. Ala dɔrɔn de bɛ wele, jigi bɛ don Ala dɔrɔn de la, jigi bɛ sɛmɛ Ala kelen dɔrɔn de la, dafalen bɛ ta ni Ala tɔgɔ de, tangaɲini bɛ kɛ ni Ala de. K'a kɛ ni fɛn wɛrɛ ye, o de filɛ filankafoya ye, o de ye musirikiya ye. Ala k'an kisi a ma. قل لا أتبع أهواءكم O de k'a fɔ ne tɛ tugu aw ni dungɔ kɔ dɛ. قد ضللت O rɔ ne filila. وما أنا من المهتدين. O rɔ ne ma kɛ kana jɔn ye ni ne tugura aw ni dungɔ kɔ, han, k'aw ka filankafoya in diya aw bolo. Ɛ, ne ma kana o la wa, ne t'o kɛ dɛ. قل O de k'a fɔ إني على بينة من ربي ne bɛ dalu bangenen kan ka bɔ mari yɔrɔ وكذبتم به aw ye nakarili kɛ n'o ye. ما عندي ما Fɛn tɛ ne bolo تستعجلون به. a bɛ kɔrɔtɔ ni min, n'a bɛ kɔrɔtɔ ɲini kɛ min na, a tɛ ne bolo dɛ. B'a fɔ ciden ma ko a m'a fɔ n'an ma sɔn k'an bɛ halaki wa? Wa an ka halaki sisan, o de ka d'an ye. An ka halaki sisan, o ka d'an ye. Ah, ciden a f'u ye a bɛ min ɲini, a bɛ kɔrɔtɔ min na, a tɛ ne bolo dɛ, a bɛ Ala de bolo. إن الحكم Kiiri tɛ maa si bolo إلا لله o kiiri bɛ Ala de bolo. يقص الحق Ale de bɛ tiɲɛ kalan. وهو خير الفاصلين. Ale de ye faranfasiyaba o la sɔn hɛrɛma ye, de bɛ kiiri tigɛ, kiiri tigɛ o la ɲuman, o ye ale de ye dɛ. قل لو أن عندي ما Mɔgɔ de k'a fɔ n'a sɔrɔ fɛn bɛ ne bolo تستعجلون به a bɛ kɔrɔtɔ ɲini kɛ min na, لقضي الأمر n'a sɔrɔ ko kiiri tigɛra dɛ, n'a sɔrɔ بيني halaki bɛ ne bolo, وبينكم n'a sɔrɔ kiiri tigɛra ne n'aw cɛ. والله Ala أعلم بالظالمين. ale de dɔnbaa ye ni tɔɲɔnikɛlaw ye. وعنده مفاتيح الغيب Ko degelenw kelen bɛ Ala de bolo dɛ. لا يعلمها إلا هو. Maa si t'o dɔn fo ale Ala. I tulo bɛ kuma in na? Ko degelenw, ko a ko ye han, a bɛ Ala, Ala dɔrɔn de bolo, maa si t'a dɔn fo ale Ala. Jinɛ tɛ ko dogolen dɔn, malika t'a dɔn, ciden t'a dɔn, maa ɲuman t'a dɔn, kuma tɛ maa jugu ma. Ɔ, mori kana k'u b'a dɔn dɛ, k'olu bɛ sini ko dɔn, u bɛ kalo kura ko dɔn, u bɛ san kura ko dɔn. N'i kan ka kɛ maa garijɛgɛ tigi ye, o b'a dɔn. N'i kan ka kɛ maa sima ye, o b'a dɔn. N'i kan ka den sɔrɔ, o b'a dɔn. Awa, ciden kɔni ko ale t'a dɔn dɛ. Wa Ala ko ko dogolenw a kile bɛ ale Ala yɛrɛ de bolo. Sini ko Ala kelen de b'a dɔn, wula in na ko Ala kelen de b'a dɔn, min bɛ na kɛ yanni tile binni cɛ. Ala de b'a dɔn, mɔgɔ t'a dɔn dɛ. ويعلم ما في البر Fɛn bɛɛ gɛrɛ kan, ale Ala de b'o dɔn. والبحر. Min bɛ ba kɔnɔ, ale Ala de b'o dɔn. وما تسقط من ورقة Furabulu kelen tɛ buru إلا يعلمها. K'a to Ala b'a dɔn dɛ. Yiri n'a caya, furaburu kelen tɛ bɔ a ba la ka buru duguma, o k'a to Ala b'a dɔn dɛ. ولا حبة Fɛn kisɛ kelen tɛ yen في ظلمات الأرض dugukolo dibi fiw na. ولا رطب Fɛn kɛnɛ tɛ yen ولا يابس fɛn jalan tɛ yen إلا في كتاب مبين. O k'a to a bɛɛ lajɛlen kibaruya bɛ kitabu kɔnɔ min bangenen don, n'o ye lawu mafuzu ye dɛ. وهو الذي Ale Ala ye ne masa ye يتوفاكم n'a b'aw lasunɔgɔ بالليل su fɛ. ويعلم A ما bɛ fɛn dɔn جرحتم a ye min baara بالنهار. tile fɛ dɛ. Su mana se, min bɛ taa da ka sinɔgɔ, ɔ i tilenna baara min na, Ala b'o dɔn dɛ. ثم يبعثكم O فيه kɔfɛ, Ala b'aw kunu o don kelen na ليقضى أجل o kɔtɔ مسمى. Saate ka dafa min tɔgɔ dalen don dɛ, si ka se ka ban. Su kora, dugu jɛra, dɔ bɔra si la. Su kora, dugu jɛra tugun, dɔ bɔra si la. An bɛ to nin de la f'i si bɛ taa ban. Wala bɛ su kɔ ka dugu jɛ o kosɔn, saate ka se ka dafa, saate min tɔgɔ dara. ثم إليه O مرجعكم. kɔfɛ, a ka segin yɔrɔ bɛ ka taa Ala ma. ثم O ينبئكم kɔfɛ, a b'aw kibaruya بما كنتم ni تعملون. fɛn ye a tun bɛ min baara. وهو القاهر فوق عباده. Ale de ye karabalibaa ye a ka jɔnw san na. ويرسل عليكم حفظة. Ale Ala bɛ kɔlɔsibaw ci aw ma, malikaw, a b'u bila ka na, u ka na aw kɔlɔsi. Mɔgɔ حتى mɔgɔ n'i nana diɲɛ na fo k'i ta, malika 8 de b'i tɔgɔ la Ala bolo. 4 bɛ tile fɛ, 4 bɛ si fɛ. Min b'i ɲɛfɛ, o b'i kɔlɔsi, foyi t'i sɔrɔ ɲɛfɛla fɛ fo Ala ye min latigɛ ye. Min b'i kɔfɛ, o b'i kɔlɔsi kɔfɛla la, foyi t'i sɔrɔ fo Ala ye min latigɛ ye. Min b'i kinin na, o b'i ka ɲumanw sɛbɛn. Min b'i numan na, o b'i ka ɲuman sɛbɛn. Tile bɛ ten, su bɛ ten. Ɔ, e mako bɛ mun tanga ɲini fɛn na k'o don i la? Ala ye tanganaw bila i nɔfɛ. Han, a bɛ se ka taa sɛbɛn dilan k'o dulon i yɛrɛ la k'o bɛ tanga. Sɛbɛn yɛrɛ, ni ɲinɛna kɔ yɔrɔ min na, baganw b'a ɲimi yen nɔ. Han, ni ɲinɛna kɔ a dalen, a tɛ se k'i wele k'a fɔ wa i filɛ t'a kan tɔ dɛ, wa ni ko min y'i sɔrɔ n t'a kalama dɛ. A bɛ se k'o fɔ wa? Ayi, ni ɲinɛna kɔ yɔrɔ min na, bɔbagaw b'a ɲimi yen nɔ, fo ni nana ta joona dɛ. A bɛ tanga cogo di? Ala ye malika 8 de bila mɔgɔ kelen kelen bɛɛ nɔfɛ. 4 bɛ tile fɛ, 4 bɛ si fɛ. A bɛ k'o de fɔ tan ko ale de ye kɔlɔsibaw bila mɔgɔ nɔfɛ. حتى إذا جاء أحدكم الموت Adamaden bɛ to o cogo in na sisan fo tuma min na ni saya nana o dɔrɔ kelen ma. توفته رسلنا O la, an ka cidenw bɛ sɔrɔ k'i faatu. وهم لا Olu يفرطون. tɛ kuntala surunyani kɛ dɛ. Malika minnu saya kibaruya bɛ mun bolo, u tɛ retard ta dɛ, hali seconde kelen u tɛ retard ta nɔ. Ni si banna dɔrɔn, a banna dɛ, u bɛ taa n'i ye. ثم ردوا إلى الله مولاهم kɔfɛ الحق. Adamadenw bɛ lasegin ka taa Ala ma, Ala min y'o bisiba ye, bisiba tiɲɛma. I tulo b'a la, bisiba tiɲɛma, o ye Ala de ye. Olu kun ye waliju minnu bɛna diɲɛ na k'u ka ko bisi olu la, ja olu y'a galolama de. Ala ko bɛ segin ka taa Ala ma, Ala min ye bisiba tiɲɛma ye. Waliju tiɲɛma, o ye Ala de. Han, diɲɛ waliju ninnu, n'i ka kotigiya di olu ma, i bɛ nkalon na, i bɛ fu la. Ala ko bɛ segin ka taa Ala ma, waliju tiɲɛma. Bisiba kɔrɔ de ko waliju i y'i ka ko di min ma. Kotigi tiɲɛma, o ye Ala de dɛ. Ɔ, o bɛ segin ka taa o yɔrɔ la. ألا Naamu, tiɲɛ. له الحكم Kiiri bɛ Ala de ye. وهو أسرع الحاسبين. Ale de ye awa kɔlɔsibaw la teliman ye. قل Ne k'a fɔ من ينجيكم من ظلمات البر ne ko jɔn de b'aw kisi kabini gɛrɛ dibi fɛnw na والبحر ani ba dibi fɛnw na? تدعونه N'a b'o wele تضرعا damakasiba ye وخفية ani dogo la. لئن أنجانا من A ko هذه ni y'an kisi ka bɔ nin ma, لنكونن من الشاكرين. Wallahi, f'an ka kɛ barikadabaw ye. N'a bɛ kungo kolon na, Han, ni su kora aw la k'a to dibibaw la, ni su kora k'a to bajiw kan, a bɛ jɔn de wele? Nka a bɛ kan bɛ kɛ kelen ye o la. Wa o kun ye fɔlɔ filankafow ye dɛ. N'olu bɛ kɔgɔji kan, n'u bɛ baji kan, n'u kɔnɔ ganna, ni fiɲɛ jugu wulila, u bɛ Ala kelen de wele. An y'a to Ala ma, an y'a to Ala ma, masaba, an y'a to Ala ma, an y'a to Ala ma, masa ɲuman. U bɛ Ala kelen de wele. Fɔlɔ musirikiw tun bɛ ten, nka sisan musirikiya ye barika sɔrɔ sa. Hali n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ, u bɛ Ala tana wele. Hali ni kurun bɛna firi n'u ye baji kɔnɔ, u bɛ Ala tana wele. Hali ni bolifɛn bɛna firi n'u ye, n'u bɛɛ bɛ to, u bɛ Ala tana wele. O ye sisan sisan de musirikiya a barika bonyana. Ala bɛ ka fɔlɔ musiriku minnu fɔ ko n'olu bɛ dibi la kungobaw kɔnɔ, u bɛ Ala kelen de wele. Ni ko gɛlɛyara dɔrɔn, u b'a fɔ: ayiwa, an k'a to Ala ba ma koyi. Ala misɛnninw jɔyɔrɔ tɛ nin na dɛ, an k'a to Ala ba ma. Ɛ, ko Ikramatu bun Abi Jali, Abu Jali kafiri ba belebeleba min tun bɛ Makan, a denkɛ Ikrama, a tuubira nin de la. Ɛ, ciden ye Makan daminɛ min kɛ, olu bɔra Makan da dɔ fɛ, u bolila, u taara kɔgɔji la. U ye kurun ta yen nɔ ka da kɔgɔji kan. Fiɲɛ jugu wulila n'u ye min kɛ k'u to kɔgɔji kan, a jara a dɔw bɛ Ala wele, dɔw bɛ fɛn wɛrɛ wele. U laban, u ye kankari da ɲɔgɔn ye ko an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, ko foyi tɛ se k'an kisi yan nɔ Ala ba in kɔ, an k'o de wele dɛ. N'o tɛ, n'a ye misɛnmanin fɛn fɛn wele yan, an bɛ to yan. Ɛ, Ikramatu ko: ɛ, o an bolila mun na? N ko Mamadu ko an ka ko bɛɛ to Ala ba de bolo, an de ko fo an ka ala misɛnw fara a kan. Ɛ, ni Ala ba de bɛ se k'an bɔ yan wa, hali n'an bɛ yɔrɔ wɛrɛ, o de b'an bɔ. Aa, ko wa an ka Ala wele dɛ, n'an ma Ala wele, an bɛ to yan. Awa, u ye Ala de wele sa, k'Ala wele, k'Ala wele, fiɲɛ minɛna o la dɔɔni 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 f'u nana kisi. O bɔra yen, Ikramatu nana tuubi, o a seginna ka na. Fɛn b'i bɔ gɛlɛya la dɛ, hali bɛ nɔgɔya la, o de b'i bɔ. Aa, wa Ala ko aw bɛ min wele dibifinw na ba dun kɔnɔ, han, a b'a fɔ a ye ko Ala, n'i y'an kisi ka bɔ nin kelen nin kɔni na, an bɛ k'i wale ɲuman dɔba ye. قل الله O de ka fɔ Ala ينجيكم Ala b'aw kisi منها ka bɔ nin ma. ومن كل كرب A b'a kisi ka bɔ ko gɛlɛn bɛɛ ma. ثم أنتم تشركون O bɛɛ la, a bɛ tila ka dɔ fara Ala kan. Ni aw donna gɛlɛya la, a b'a Ala wele. N'i y'a bɔ nin kelen na, an bɛ ko bɛɛ to i bolo. Ɔ, nka n'a bɔra tugun, a bɛ tila ka fɛn fara Ala kan. قل N'o de ka fɔ هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا ale de ye sebaa ye a ka jangata ci aw ma من فوقكم aw sanfɛla fɛ أو من تحت أرجلكم wala senkɔrɔlaw la أو يلبسكم شيعا wala k'aw ɲagami jamakulu jamakulu ويذيق بعضكم بأس بعض a n'a dɔn nɛnɛ dɔ ka baasi kelen na. انظر Filɛli kɛ كيف نصرف الآيات cogo di n'an bɛ dakuruɲɛw yɛlɛma yɛlɛma لعلهم يفقهون lala u na faamuyali kɛ dɛ. Ɛɛ, Ala cire y'a fɔ hadisa la, sala salam, a ko ale ye Ala wele duwawu saba la, ko Ala ye duwawu fila jaabi, nka sabanan a m'o jaabi. Bon, Ala ko yan nɔ k'ale bɛ se ka jangata ci aw ma a sanfɛla fɛ, n'o de ye k'an tɔw nati ka na aw ka sɛnɛfɛnw tiɲɛ, ka sanji na nati k'a ka sumanw tiɲɛ, wala senkɔrɔlaw la a ka sumanw k'a bɛɛ tiɲɛ ja bolo. A bɛ se o la ka tiɲɛnifɛn wɛrɛw nati k'a ka fɛnw tiɲɛ, o sɛbɛ ale Ala ye. Wala a k'a yɛrɛ damaw bila ɲɔgɔn na, a ka kɛlɛ ka ɲɔgɔn tiɲɛ, ka ɲɔgɔn faga. Ala ko a bɛ se k'o kɛ. Ɔ, cilen ko ale ye duwawu saba kɛ, ale ye Ala deli k'a fɔ a mantɔnw, Ala kan'u mara don kafiriw bolo, ka silamɛ bɛɛ, diɲɛ silamɛ bɛɛ mara don kafiriw bolo. K'a ye Ala deli k'Ala kan'o kɛ, k'Ala y'o duwawu jaabi. Fo ka taa diɲɛ wuli, n'i y'a sɔrɔ kafiri dɔw bɛ silamɛ dɔw mara, i b'a sɔrɔ silamɛ dɔw bɛ u yɛrɛ mara. Kafiriw tɛ se ka silamɛ bɛɛ mara fo ka taa diɲɛ wuli, o tɛ kɛ. O duwawu jaabilen don. A filanan, ale ye Ala deli k'a kana sanji dɛsɛ nati a ka mantɔw ma min lɔbɔlen don. Ɛɛ, ja ka sin ka na diɲɛ na. Ka kungo kɛ ka bɛɛ si latunu, o tɛ kɛ. Ni ja nana jamana fan dɔ, i b'a sɔrɔ ji nana fan dɔ, sɔrɔ kɛra fan dɔ. Ni sɔrɔ kɛra fan dɔ, ni ja kɛra fan dɔ, i b'a sɔrɔ ja kɛra yɔrɔ min na, o balo bɛ sɔrɔ sɔrɔ kɛra yɔrɔ min na. Nka ja kana ka silami jamana bɛɛ k'a bɛɛ si latunu kungo bolo, o tɛ kɛ. Ala ye o duwawu jaabi la. Duwawu sabanan, k'ale ye Ala deli silamɛw dama kana bila ɲɔgɔn na ka kɛlɛ ka ɲɔgɔn faga. A k'Ala m'o jaabi dɛ. Ɔ, ciden ko ni muru kɔni taara silamɛw dama ni ɲɔgɔn cɛ, k'a tɛ bin tugun, a tɛ bila tugun dɛ. Wa kabini silamɛw n'u y'u ka ɲɛmɔgɔ kan tigɛ, Sɛdina Usman, kabini u y'a kan tigɛ, ni kɛlɛ wulila silamɛ jamana na, silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, silamɛw ma kɛ kan kelen ye tugun. Kulu bɛ yan, kulu bɛ yan, kulu bɛ yan, kulu bɛ yan. Nka k'a fɔ silamɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔ kelen, kan kelen, ayi. A kɛra cogo o cogo, muruti bɛ yen. Ɔ, ciden kɔni muru dɔn, muru kɔni taara silamɛw dama ni ɲɔgɔn cɛ, silamɛw tɛ kɛ kan kelen ye tugun dɛ. وكذب به قومك. Ala ko ciden ma, i ka mɔgɔ ye nakalili kɛ ni kuranɛ in ye dɛ. وهو الحق. Wa kuranɛ in dun ye tiɲɛ dɛ. قل لست عليكم بوكيل. O de k'a fɔ ne tɛ sanga ye aw ma dɛ. لكل نبأ مستقر. Kibaruya fɛn fɛn bɛ yen, sabati yɔrɔ b'a la, ko o ko bɛ yen nɔ, laban kuma, laban ko b'a la dɛ. وسوف تعلمون. Nka sɔɔni sa bɛna dɔn. وإذا رأيت الذين N'i ye mɔgɔw ye يخوضون في mun b'a la ka آياتنا cogo bɛ an ka ayaw la, an ka kabakow la, فأعرض i tɛ عنهم. kan ka b'u ma dɛ. N'i ye mɔgɔ mɔgɔ ye Ala ko a bɛ k'a sabote, ciden ka sunna a bɛ k'a sabote, i kan ka bɔ a ma, i yɔrɔ janya na dɛ. حتى يخوضوا في حديث غيره. K'u k'o cogo bɛ baro wɛrɛ la min y'o tana ye. وإما ينسينك الشيطان Hali ni sɛtanɛ y'i ɲina, فلا i تقعد kana sigi dɛ بعد i الذكرى hakili jiginnen kɔ مع القوم ka fara mɔgɔw الظالمين. kan mun kɛra tɔɲɔnikɛla ye dɛ. Ni maa min bɛ ka Ala ko sabote, u bɛ ka Ala mɔgɔw sabote, u bɛ ka diinɛ sabote, u bɛ ka ciden ka sunna sabote, i kana sigi olu fɛ baro la dɛ. O de ka taa. Hali n'i ɲinɛna, i hakili jiginna dɔrɔn, wuli kana sigi ka fara o kan. N'i sigira ka fara o kan, i n'o bɛɛ kɛra kelen ye. Diinɛ saboteba, n'i ye min bɛ k'a lamɛn, a bɛɛ ye kelen de ye dɛ. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء. Ala ka foyi tɛ mɔgɔw kan maa b'u yɛrɛ tanga kabini u ka kɔlɔsili la dɛ. ولكن ذكرى Hakili jigi dɔ لعلهم dɔw la u يتقون. na siran Ala ɲɛ dɛ. I kan'u lamɛn, kana sigi u fɛ, wuli ka b'u kɔrɔ. وذر الذين Ala ko i ka mɔgɔw to yen اتخذوا دينهم لعبا maaw y'u ka diinɛ minɛ k'a kɛ tulon ye ولهوا ani ni dungɔ kɔ. وغرتهم الحياة الدنيا. Diɲɛ ɲɛnamaya de ye u mara sa dɛ. Maa min ko n ka diinɛ ye n sago de, ha, maa min ka di n ye, n bɛ tugu o de kɔ, o ye k'a to yen dɛ. Maa tɛ se k'o bilasira koyi. Nin de y'anw ta ye, ha, nin de y'anw ta ye. Maa min ko nin de y'anw ta ye, maa tɛ se k'o bilasira. O e b'a fɔ e ta ye Ala ta ye, n b'a fɔ ciden ta de ye e ta ye, fɛn ko anw ta de ye nin ye. Ɛ, maa tɛ se k'o tigi kana dɛ. O to yen de, o ka taa o fɛ. Diinɛ ye Ala ta de ye, diinɛ ye ciden ta de ye. Nka ne y'a bɔ Ala ta la k'a bɔ ciden ta la ko nin de ye anw ta ye, aw ta b'a la dɛ. Aw ta taara, o aw ta taara, anw ta taara, olu fana ta taara. Diinɛ ye Ala ni a ka ciden ta de, a b'a la. Nka ni ma min ko nin de y'anw ta ye, anw b'o de kɛ, o to yen dɛ. K'i tɛ se k'o kan na dɛ, o to yen. A n'a ka kungo, a to yen, a ka tɛmɛ a ta fɛ, a bɛ taa Ala sɔrɔ a ɲɛ. وذكر به I ka hakili ji kɛ ni kitabu in ye. أن تبسل نفس Yanni ni ka taa halaki بما كسبت ni fɛn ye min kɛ. ليس لها من دون الله ولي Bisiba wɛrɛ tɛ ale ye n'a ma kɛnɛ ale ye. ولا شفيع. Wa delikɛla t'a fɛ dɛ. وإن تعدل N'i ye kumaboli kɛ كل عدل kumabɔ sara, kumabɔ sara لا la, يؤخذ o tɛ minɛ منها i fɛ dɛ. Ni lahara dɔ la, n'i ye fɛn fɛn di ko k'o minɛ k'i kisi tasuma ma, a tɛ minɛ dɛ. Wa fɛn yɛrɛ t'i bolo fana. أولئك الذين O de mɔgɔ ye u أبسلوا halakila بما ni كسبوا fɛn ye u ye juguman min kɛ. لهم شراب Min fɛn de b'u ye من حميم kabini ji kalaman na وعذاب ani أليم jangata min diminen nɔ بما كانوا ni يكفرون. fɛn sabu ye u tun bɛ fitiriŋalaya min kɛ. قل O de k'a fɔ أندعو من دون الله ما yala an ka fɛn wele ala tana na wa لا ينفعنا min weleli t'an nafa ولا يضرنا a welebaliya t'an tɔɔrɔ ونرد aa o la an na sagi على أعقابنا an kɔfɛla kan dɛ بعد إذ هدانا الله ala kɛlen kɔ k'an kana كالذي استهوته an na kɛ الشياطين n'a fɔ maa ɲɔgɔn na sɛtana ye maa min laso في الأرض dugukolo la حيران a ta ka sagilen له أصحاب a gɛrɛgɛrɛlen tɔɲɔgɔn b'a ye mun b'a wele إلى ka الهدى taa kana ma ائتنا n'an ma قل o de k'a fɔ إن هدى الله ne ka dɔn ala ka kana هو o de الهدى kana yɛrɛ ye dɛ وأمرنا anw yamaruyara لنسلم لرب an k'an yɛrɛ kolo العالمين danfɛnw tigi ye dɛ ɛɛ i tulo bɛ kuma in na ɛɛ maa min ye tawhidi faamu ka a kɛ ala kelen bato k'o faamu ka ciden ka sunna seliman k'o faamu ɛ ni musiriki min nana e wele ka taa musirikiya ma tugun e bɛ don o la tugun wa ko ciden e k'a fɔ yala ala tana weleli anw k'o kɛ ka fɛn wele min weleli t'an nafa a welebaliya t'an tɔɔrɔ ni ala wele ala weleli b'i nafa n'i banna k'ala wele i bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ o la nka ala tana don a weleli bɛ mun nafa a welebaliya a bɛ tɔɔrɔ jumɛn s'i ma anw t'o kɛ dɛ ala tana an t'o wele dɛ n'anw sagira ala tana wele ma ko o la an na kɛ komi sɛtanɛ ye sarati gosi maa min na sɛtanɛ bana mana kɛ maa min na ɛɛ aw taara kungo kɔnɔ dɔgɔ ɲini wala bin ɲini tilegan fɛ aw tilalen ka bin fara ɲɔgɔn kan ka wotoro charger k'a bɛna taa so tilegan tɛrɛtɛrɛ fɛ sɛtanɛ bɛna sarati gosi maa kelen na aw la n'o kɛra ko an ka taa so i b'a ye ale b'i ɲɛsin kungo kolon ma a b'a la ka taa b'a fɔ ee e bɛ taa min don ko a kana an ka taa so i bɛ sira minɛ ka taa i tɛna an ka taa wa a b'i kun sigi ka taa dɔrɔn a y'a to yen n'a sɔrɔ yen de ye sofa ye a y'a to yen a b'a ye n'a nana k'a to kungo kɔnɔ a bɛ si yen nɔ a t'a yɛrɛ bolo n'a y'o ye a bɛ k'a wele a bɛ ka taa a bɛ boli ka taa nɔfɛ dɛ ka taa minɛ n'a tɛgɛ ye ka na n'a ye ka na n'a ye so n'a y'a to yen dɔrɔn a bɛ taa sa kungo kɔnɔ a bɛ ka taa sɛtanɛw de nɔfɛ bon ala ko anw kɛlen kɔ ka ala kelenmatiya faamuya n'anw seginna aw ka filankafɛn na o la an kɛra komi sɛtanɛ ye sarati gosi maa min na a tɔɲɔgɔn b'a wele ka taa sira ma a bɛ ka a yɛrɛ bugu ka taa kungo kɔnɔ o tɛ aa u bɛ ka fɔ na yan n'a ma yan de ye so sira ye ale bɛ ka taa dɔrɔn ka tiɲɛ don ka tila ka ban i misali bɛ komi maa min t'a yɛrɛ bolo n'anw seginna filankafiya la ka don musiriya in na tugun ka don ala tana wele la tugun ee o la an kɛra dɔw b'a la fili ye dɛ an filila an yɛrɛ ma dɛ an kɛra komi sɛtanɛ ye sarati gosi maa min na i tɔɲɔgɔn b'a la k'i wele i ti ka sagi o y'o ye sa dɛ ka tiɲɛ don ka tila ka bɔ a la ayi ala k'an kisi o ma an t'o kɛ dɛ وأن أقيموا الصلاة ala ko a ye sali jɔ واتقوا an ka siran ala ɲɛ وهو الذي ale de ye masa ye إليه an bɛ تحشرون la ka fɔ ka taa ale ala ye ne ma dɛ وهو الذي ale de ye masa ye خلق السماوات n'a ye sanfɛlaw dan ka والأرض dugukolo dan بالحق o danna ni tiɲɛ de dɛ ويوم don min na يقول n'ala b'a fɔ كن ko kɛ a bɛ فيكون kɛ dɛ n'ala ko lahara ka jɔ a bɛ se ka jɔ dɛ lahara ko ma se fɔlɔ dɛ n'o tɛ n'a sera n'ala ye ɲamana di kaban diɲɛ bɛ wuli dɛ قوله الحق ala ka kuma ye kuma ye tiɲɛ de dɛ وله الملك mara bɛ ala de ye يوم ينفق في don min na ni الصور fiyɛli bɛ kɛ buru kɔnɔ عالم ala الغيب de ye ko dogolen dɔnbaa ye ale de والشهادة ye kɛnɛkan ko dɔnbaa ye وهو ale الحكيم de ye ko dɔn masa ye الخبير ale de ye dugulen masa ye وإذ قال إبراهيم ma taa se nabila ibrahima kɔ لأبيه a fa ma آذر min tɔgɔ ye adara ibrahima a fa de ye adara ye a ko ma أتتخذ أصناما a ko n fa e bɛ boliw de minɛ آلهة k'o kɛ batofɛn ye إني أراك Ne kɔni b'i ye Wa n fa qawmaka. ani i ka mɔgɔw في ضلال مبين k'a bɛ fili la fili min n'o bangenen don dɛ وكذلك o cogo de la نري إبراهيم ملكوت n'an السماوات bɛ jirali kɛ Ibrahima na kabakolo danfɛnw na ani dugukolo danfɛnw والأرض ani dugukolo danfɛnw an b'o jira Ibrahima na awa Ala y'o kɛ nabila Ibrahima ye k'a to dugukolo la a bɛ kabakolo danfɛnw ye dugukolo dugumana danfɛn minnu bɛ yen a b'olu ye lɔn wɛrɛ t'a ɲɛna dɛ o ye Ala ka lɔn wɛrɛ dilanlen ye mani kun kɔrɔta kabakolo danfɛnw a b'u ye fo yɔrɔ jan na وليكون من الموقنين Ala k'a ɲɔ kɛ mun kosɔn a na kɛ danganiyamɔgɔ ye فلما جن عليه الليل n'o nana ni su donna a kan رأى كوكبا a ye dɔlɔ dɔ ye قال هذا ربي ko nin dɔlɔ ye nin ye ne mari ye a b'a fɛ k'a ka mɔgɔw ka kodɔnbaliya jira u la فلما ka maa kan ka fɛn de k'i ma ye min bɛ to i bolo waati bɛɛ o de kan ka kɛ ma ye nka fɛn min b'i bolo waati dɔ la a t'i bolo o tɛ ma ye dɛ ma kan ka kɛ fɛn de ye a bɛ yen waati bɛɛ ɔ komi ale ka mɔgɔw kun ye dɔlɔbatilaw de ye awa bɛɛ dama dɔlɔ b'i bolo bɛɛ dama boli b'i bolo bɛɛ dama batofɛn b'i bolo ɔ ale fana b'a fɛ k'u ka nalomaya jira u la ɔ su kɔlen min kɛ a ko ayiwa a n fana n bɛ nin dɔlɔ in kɛ ma ye koyi nin ye ne fana ma ye ma bɛ ne bolo wa n fana ta n fana ma filɛ nin ye koyi فلما أفل ɔ tuma min na dɔlɔ in taara ka taa ka jigin ka jigin fo a binna قال a ko لا أحب الآفلين a ko ne tɛ binbaw fɛ dɛ ne bɛ ma de fɛ min bɛ to n bolo su ni tile aa nka e waati dɔ i na tunu waati dɔ i bɛ yen ɛ ni e tununa k'a sɔrɔ ne mako b'e la don o tɛ ma ɲuman ye dɛ aa ma sɛbɛlama t'o ye ma kalalama t'o ye ne tɛ tunu b'aw fɛ aa فلما رأى القمر بازغا bamanan n'a ye kalo fana ye kɔrɔtaba ye قال هذا ربي aa ko nin ye ne mari ye فلما أفل a tora ka kalo fana lajɛ bamanan n'o fana taara tunu قال a ko لئن لم يهدني ربي aa ni ne mari man kana لأكونن من القوم ne bɛ kɛ الضالين maa fililen dɔw ye dɛ فلما رأى الشمس bamanan n'a ye بازغة tile ye bɔba ye قال هذا ربي aa ko nin ye maa ye nin sen na هذا أكبر aa nin ka bon a co a dɔ la ni n ka tigiya di nin ma nin bɛ to n bolo nin ka bon dɛ فلما أفلت a tuma na n'o tile fana taara bin قال يا قوم a ko he n ka mɔgɔw إني بريء مما تشركون ne yɔrɔ janyalen don ka bɔ fɛn o fɛn ma n'a b'o fara ala kan n tɛ ala in dɔwɛrɛ la dɛ ala kelen o bɛ yen sanga ni waati bɛɛ ɛ nka i mana fɛn fɛn k'i ma ye o bɛ taa tunu o bɛ taa k'i to ne t'o fɛn wɛrɛ la tugun dɛ a sɔrɔla ka jɔ kɛnɛ kan ka lɛgɛ sɛ f'u ye wa a k'a bɛ fɛn fɛn fara ala kan ne sen t'a si la n bɔra a bɛɛ la إني وجهت وجهي ne ye ɲɛda ɲɛsin للذي masa ye فطر السماوات masa min ye والأرض sanfaraw dan ka dugukolo dan حنيفا miilebaa ye ka bɔ diinɛ ju sira jugu in bɛɛ ma وما أنا من wa ne tɛ المشركين filankafo ye tugun dɛ ala ni dɔwɛrɛ n taara tugun ala kelen a banna ala ni n t'o la dɛ ne sen bɔr'o la pewu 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 ala kelen ne b'o de bato ɛ nka ala filanan a b'i bolo waati dɔ la a t'i bolo waati dɔ la ɛ a tɛ yen waati min na jɔnni b'i kɔlɔsi n t'a la dɛ ne t'a la kelen fɛ n y'o de ta wa Ibrahima ka diinɛ y'o de ye ciden fana cira n'o de ye ala kelen i b'o de bato n'i ye fɛn fara a kan i ka diinɛ tiɲɛna na وحاجه قومه a ka mɔgɔw y'a sɔsɔ ɲɔgɔn ye dɛ قال aa Ibrahima ko أتحاجوني في الله yala aw bɛ ne sɔsɔ ɲɔgɔn ye ala ko de la wa وقد k'a هداني sɔrɔ ala ye ne kana ala ye ne kana ka sira ɲuman jira ne na aw tila k'a fɔ aw bɛ ne sɔsɔ aw fililen don ولا aw fililen don aw bɛ ne sɔsɔ ala ko la ولا أخاف ما تشركون به wa ne tɛ siran fɛn ɲɛ a bɛ ka mun fara ala kan dɛ han u nana k'u bɛ Ibrahima babali n'i ma sabali an b'an ka tɔmɔw su k'u bila i la an b'an ka kɔmɔw su ka bila i la an b'i kɛ tan an b'i bɔ tan ɛ Ibrahima ko aw bɛ ne de la ne lasiran ne bɛ siran olu ɲɛ aw bɛ mun fara ala kan o ni fufalaki bɛɛ ye kelen Ne tɛ siran olu ɲɛ dɛ, Ala de bɛ ne bolo. Aa, ne jigi ye Ala de ye, Ala de bɛ ne bolo. Aw tɛ se ka fɛn kɛ ne na dɛ. An n'a ka kɔmɔw, an n'a ka boliw, han, an n'a ka jɔw, se fɛn fɛn b'aw ye, a y'a kɛ, a tɛ se ka fɛn kɛ ne na dɛ. Aa, a y'a mɛn, Ibrahima y'o de, a y'o de f'u ye. A ko ne tɛ se aw ɲɛ dɛ, se fɛn fɛn b'aw ye, a y'a kɛ, an n'a ka boliw, ne tɛ siran. إلا أن يشاء ربي شيئا. Wa ni mari ye min ja, fo min mana Ala ja dɛ, fɛn mana Ala ja, o bɛ sɔrɔ. N'o tɛ, a tɛ se ka foyi kɛ ne na, fosi den kelen a tɛ se ka kɛ ne na. A y'o de fɔ ye, n'Ala kɔni ye min ye Ala ja, o bɛ sɔrɔ, nka o tɛ se ka fɛn kɛ ne na dɛ. وسع ربي كل شيء علما. Ne mari yiriwara dɔɔnin na fɛn bɛɛ lajɛlen na. أفلا تتذكرون؟ Yala tɛ taasi ka miiri wa? وكيف أخاف ما Cogo di ne bɛ siran fɛn ɲɛ أشركتم aw ye min fara Ala kan? ولا تخافون Aw dun tɛ siran أنكم أشركتم k'a بالله fɔ aw ye ما fɛn fara Ala kan, fɛn min لم ينزل به عليكم سلطانا؟ Ala ma dalilu kelen jigi aw ma n'a ye dɛ. Aw bɛ ka fɛn wɛrɛ minnu wele, aw bɛ ka fɛn wɛrɛ minnu bato ka fara Ala kan, dalilu jumɛn b'a la? Ala ma dalilu kelen jigi n'o ye. Ɛ, aw ma siran Ala ye, ne de bɛ siran aw ka boliw ɲɛ? Aw min bɛ k'a kɛ a kun fɛ, dalilu t'a bolo, ne nin ka dalilu, aw ma siran, ne de bɛ siran? Ko ne tɛ siran dɛ. فأي الفريقين أحق بالأمن؟ Jama fila in, jumɛn de ni danaya ka kan? إن كنتم تعلمون. N'o sɔrɔ n'a b'a dɔn, ne n'aw, aw bɛ nkalon na, aw ma siran, ne bɛ tiɲɛ na, ne de bɛ siran. A jɔn ni danaya ka kan? Ne de n'a ka kan dɛ. الذين آمنوا Maa minnu limaniyara ولم يلبسوا إيمانهم بظلم n'u ka limaniya ɲagami ni tɔɲɔni ye, أولئك لهم الأمن danaya b'olu de ye dɛ, وهم o مهتدون. de ye kana jɔn ye. N'a fɔra tɔɲɔni yan nɔ, a kan bɛ filankafiya ma. N'i limaniyara, i ma filankafiya don i ka limaniya na, lahara dɔ de bɛ kisi. Nka mɔgɔ mɔgɔ n'i limaniyara ni Ala ko ye, i ye filankafiya don a la, Ala ni dɔ wɛrɛ donna na ka ban, i mako sara. Ni ala in jiginna min kɛ ciden ka sababu nin y'o jɛra kosɛbɛ, o siranna nin kɔrɔ dɛ, ko Ala ko lahara dɔ na, maa minnu limaniyara n'u ka limaniya na ɲami ni tɔɲɔni ye, ko danaya b'olu de ye, olu de kanalen don. Ɔ, ko yala jɔn de b'an na min ma tɔɲɔni kɛ? U taara ka taa o fɔ ciden ye. A ciden ko maa minnu limaniyara n'u m'u ka limaniya ɲami ni tɔɲɔni ye, k'a kɔrɔ tɛ tɔɲɔni yɛrɛ ye dɛ, a k'an bɛ filankafoya de ma. Lahara dɔ na, maa min limaniyara, i m'i ka limaniya ɲami ni filankafoya ye, lahara dɔ na, danaya bɛ e de ye, awa e de ye kanda jɔn ye. Nka ni filankafoya yɛrɛ i ka doni na ka ban, i mako sara. Kuma kɔrɔ de tɔɲɔni min don, filankafoya don. A ko yala maa mɛn Lukumana na n'a b'a fɔ a den ye: inna shirika la zulmun azimun. A ko filankafoya ko ye tɔɲɔni belebele de dɛ. Tɔɲɔni yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye? Ka fɛn bila a bila yɔrɔ tana na, min n'a ka kan k'a minɛ o na, min n'a man kan k'a dɔn ma, o de ye tɔɲɔni. Ka fɛntigi ta minɛ na k'a di maa wɛrɛ ma, o de ye tɔɲɔni. Ɔ, Ala kelen de ye dan, Ala kelen de ni batu ka kan, danni sara de ye batu ye. Ɔ, e ka taa batu ta Ala bolo k'o di danfɛn wɛrɛ ma, o de filɛ tɔɲɔni ye. O la filankafo ye tɔɲɔni de ye. Mun na? Ala de ni batu ka kan, e batu minɛ Ala la k'a di a ka danfɛn ma. Wa o de la Lukumana ko, a ko inna shirika la zulmun azimun. A ko filankafoya ye tɔɲɔni belebeleba de ye dɛ, ka Ala ka hakɛ minɛ na k'a di a ka danfɛn ma. وتلك حجتنا A ko o de ye an ka dalu ye آتينا إبراهيم n'an y'a di Ibrahima ma على قومه a ka mɔgɔw ma. O ma se a la dɛ. نرفع درجات من An bɛ mɔgɔ kɔrɔta daraja, daraja caman na, daraja caman na, man mana an ja. إن ربك I ka dɔn i mari حكيم عليم ko dɔ masa dɔ, dɔnni masa dɔ. ووهبنا له إسحاق Ala ko an ye Isaka di Ibrahima ma, o y'a denkɛ filanan ye, ani Yakuba, o y'a mɔden ye. كلا هدينا An ye ninnu kelen kelen bɛɛ kana. ونوحا Nuhu yɛrɛ, هدينا an y'o fana kana قبل ka kɔn nin bɛɛ ɲɛ. ومن ذريته داود Dawuda ye a bɔnsɔn ye, n'o bɔnsɔn dɔ. Awa, Ibrahima yɛrɛ ye bɔnsɔn dɔ dɛ. Wa Sulaimana. Ibrahima ninnu bɔra Nuhu na. Sulemana fana ye a dɔ, a bɔnsɔn ye. وأيوب Ani Ayuba. ويوسف ani Yusufa وموسى ani Musa وهارون ani Haruna. وكذلك نجزي المحسنين O cogo in de la n'an bɛ ɲumankɛlaw sara dɛ. وزكريا Ani Zakariya ويحيى ani Yahaya وعيسى ani Isa وإلياس ani Iliyasa. كل من الصالحين Nin kelen kelen bɛ maa ɲumanw de ye dɛ. Ɛ n'i bɛ maa ɲumanw tɔgɔ ɲini i bɛ taa kuranɛ kɔnɔ. Ala ko min ka ɲi o ka ɲi dɛ. A ye maa ɲuman batolaw ye n'u bɛ ninnu bato, han, u bɛ kelen ta ninnu na k'o bato abada. Maa ɲuman ko tɛ dɛ. Kari ka di n ye n b'a fɛ o don dɛ, n'o tɛ maa ɲuman ko tɛ dɛ. N'i b'a fɛ ka maa ɲuman bato, maa ɲumanw tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ. Nka i tɛ nin kelen ye ko a ka kalandenw filɛ nin ye k'u bɛ ka bato ko maa ɲuman don. Ala ko ninnu ka ɲi. Yala Ala yɛrɛ ko min ka ɲi kɔni o kɔni ka ɲi, n'i bɛ maa ɲuman ɲini k'o bato, a ninnu kɔni ka ɲi dɛ. I y'a ye a y'a daminɛ faw la k'olu fɔ ka tugu ɲɔgɔn na, ka sɔrɔ ka na masakɛw tugu ɲɔgɔn na, han, Dawuda, Suleimana, Ayuba, Yusufu, Musa, Haruna. A ko ninnu bɛɛ kun ka ɲi. Ka sɔrɔ ka diɲɛ banbatu fɔ ka da olu kan mun banna diɲɛ na ko diɲɛ tɛ so bɔ, u ma hali muso furu, kuma tɛ ka du jɔ, han, i n'a fɔ Yahaya, i n'a fɔ Isa, i n'a fɔ Iliyasa. Ala ko ninnu bɛɛ kun ye maa ɲumanw de ye. Ninnu ye diɲɛ banbatu de ye. Ko diɲɛ Zakariya o ye Yahaya fa ye, han, o ye furu kɛ, nka Yahaya yɛrɛ ma furu kɛ, Isa ma furu kɛ, kuma tɛ ka den sɔrɔ, ko diɲɛ tɛ o faran bɔ. Ninnu ye diɲɛ banbatu ye, ale a y'olu tɔgɔ fɔ ni ɲɔgɔn ye, wa ko nin bɛɛ kun ye maa ɲumanw de ye. Ahan. وإسماعيل Ani Ismaila واليسع ani Eliyasa ويونس ani Yunusa ولوطا ani Lutu. وكلا Nin kelen kelen bɛɛ فضلنا على العالمين. An ye ninnu fasamantiya o ka waatilamɔgɔw kan dɛ. Ninnu fana kun ye diɲɛ banbatu ye, nka ninnu tɛ fɔlɔ ninnu bɔ dɛ. ومن آبائهم I tulo ma da ani ninnu maa ɲumanw de ma fɔ tan wa, cidenw de ma fɔ tan wa, ha, walijubaw de ma fɔ tan wa, wa ko ninnu faw dɔw وذرياتهم ani bɔnsɔn dɔw n'o y'u denw ye وإخوانهم ani u balima dɔw واجتبيناهم an y'o sugandi ni وهديناهم k'o kana إلى صراط ka taa sira ma مستقيم. N'o tilennen don. I ye kuma in mɛn kosɛbɛ wa? Ni maɲumanba ninnu k'u faw dɔw an y'olu kana, u denw dɔw an y'olu kana, u balima dɔw an y'olu kana. Ja u bɛ kuma min fɔ k'a fɔ ko maɲumanden tɛ tiɲɛ, nkalon don. Maɲumanden bɛ tiɲɛ. Ninnu ye maɲumanw de ye k'u denw dɔw kana la, dɔw ma kana, u faw dɔw kana na, u fa dɔw ma kana, u balima dɔw kana la, dɔw ma kana. E ko ko maɲumanden tɛ tiɲɛ, nɛgɛni kan tɛ. E a kana yɛrɛ bila ninnu nɔfɛ koyi. Hali ni ninnu ma sali u bɛ kisi, hali ni ninnu ma sun u bɛ kisi. E ninnu ta bannen don, nkalonfin. Jɔn de y'a f'i ye k'u ta banna? A ma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ ko a ka ban ka ban fana. E ma sa fɔlɔ, n'i ma sa ka bɔ diɲɛ kɔnɔ, i ma taa ka foyi dan fɔlɔ. Han, sunkalo la i bɛ sigi e ka taa i daga tɛ jigin, han, tiga bɛ woro ka d'i ma, sogo bɛ jeni ka d'i ma, ko maa kana i ɲɛ bila aw fɛ ko ninnu ta bannen don. Ee, nin ye farinya belebeleba ye dɛ. Ko maa ɲumanden tɛ tiɲɛ, n'u ye maa ɲumandenw de ye. Wa Ala tila k'a fɔ kuranɛ kɔlɔjɛ la, a ko nin maa ɲuman ninnu a y'u ka ɲumanya fɔ ko k'aw bɛɛ ma kana dɛ, u faw dɔw, u den dɔw, u balimaw dɔw, an y'olu kana, u bɛɛ ma kana dɛ. Wa maa ɲumanden tɛ tiɲɛ, nkalonfin. Diɲɛ bɛɛ maa ɲuman dɛ, bɛɛ adamaden, bɛɛ hawa dɛ. Munna kafiri bɔra a denw na? Bɛɛ nuhu dɛ. Munna nuhu yɛrɛ a denkɛ kɔrɔba kɛra kafiri ye, a muso kɛra kafiri ye? Maa ɲumanden tɛ tiɲɛ, tiɲɛ kuma tɛ dɛ, nɛgɛnni kan don, ɲɛ t'a la na. ذلك هدى الله. Ala k'o filɛ Ala ka kana de ye dɛ. يهدي به من يشاء Ala ma kana n'a ye maa min mana diya من عباده o ka jɔnw na. ولو أشركوا I tulo da, i tulo dayɛlɛ dɛ. A bɛ ni jɔn ye, a ye ciden minnu jate sisan, maɲumanba minnu n'a y'u jate sisan, walijuba minnu n'a y'u jate sisan, Ala ko ninnu kun ye filanan fara ne kan, لهبط عنهم ما fɛn bɛɛ kun na bin ka pɛrɛdi كانوا يعملون. N'u kun bɛ min kɛ. I ye kuma in mɛn, ninnu y'a kɛ Ala ye. K'a fɔ ala ye, k'a to ala ye. Ala ko ninnu de, u n'u ka ɲumanya bɛɛ, n'u kun ye filanan fara ne ala kan, n kun n'u pɛrɛdi u ka baara bɛɛ la, k'u ka baara bɛɛ kɛ gansan ye. O de kana ɲaga filankafo ka baara la dɛ. Han, e ka fɔ e ninnu bɛ se ka kɛ musirikɛ cogo di? U bɛ sali, u bɛ sun, han, u bɛ saraka bɔ, olu bɛ se ka kɛ musirikɛ cogo di? Sali ni sun de y'a ɲɛ ye. Diinɛ lakiri t'e bolo, tawhidi t'e bolo. N'i y'i si kɛ sali ye, i ka sali ye fu ye. I mana i si kɛ sun na, fu. Han, musiriki bɛ ala bato dɛ. Musiriki kɔrɔ tɛ ko maa min tɛ ala bato dɛ. Musiriki bɛ ala bato, a m'i wasa don ala kelen de la, o de y'a kɛ musiriki ye. Han, n'o tɛ kafiri, o de tɛ ala bato. Kafiri jiri bato dama, o ye kafiri ye. Fara bato dama, o ye kafiri ye. Tile bato, kalo bato, tasuma bato, han, o de ye kafiriya de. Musirikiya ye maa min bɛ fila bato de ye. I bɛ ala bato, i bɛ fɛn wɛrɛ bato. Wa ninnu kun ye ala bato bato dan na. Wa ala ko ma fɛn fara n kan dɛ. Ni ninnu kun ye fɛn fara n kan, n ko b'u ka baara bɛɛ tiɲɛ, k'a bɛɛ kɛ fufalaki ye. Musiriki kana ɲaga a ka baara la dɛ, kana ɲaga a ka bato la. A bɛ si nafila la, a bɛ si wuridi la, o t'a ɲɛ ye dɛ. I bɛ ala kɛ kelen ye fɔlɔ. A kelen de bɛ bato, a kelen de bɛ wele, jigi bɛ don a kelen de la, jigi bɛ sɛmɛ a kelen de la, sangaɲini bɛ n'a kelen de ye. Ala ni dɔ wɛrɛ fɔ, o dabila. Fɔra n'i ye fitinin fɛn fɛn kɛ, ala b'o minɛ. Nka ala ni dɔ wɛrɛ b'i bolo, ala ma ko si tɛ ka foyi la. A ma ko t'i ka sali la, a ma ko t'i ka sun na, a ma ko t'i ka hiju la, a ma ko t'i ka jaga la, a ma ko t'i ka saraka la. A kelen batu, i mana fitinin fɛn fɛn kɛ, a b'o minɛ. Nka n'i ye fɛn fara a kan dɔrɔn, a banna. Filankafɛn misali ye, a bɛ komi pɔsɔni n'i y'a dɔn dumunifɛn na. Sali kɔni ye fɛn ɲuman ye, nka ni filankafɛnya donna i ka sali la dɔrɔn, baara tiɲɛna. Sunbaatɔ, suntigɛ waati mana se, minfɛn sumalenw, o ka di sunbaatɔ ye. Han, nɔnɔ kɛlɛ, nɔnɔ kɛnɛ, a bɔɲɔri fa, n'i y'a siri a sigi da in na suntigɛ waati la, fɛn bɛ to a la wa? A bɛ tɛna min. Ɔ nka bɔɲɔri fa nɔnɔ kɛnɛ, n'i nana ni pɔsɔni kunkurunin fitinin ye k'o kari k'a bila a kɔnɔ bɛɛ ɲɛna k'a lamaga, ayiwa, k'a ye bisimila, jɔn bɛ to a la? A pɔsɔni don, a donna na bɛɛ ɲɛna, jɔn de bɛ to a la? A bɛ bɔn de. Wa filankafo misali tɛ. Ni baara ɲɛna cogo cogo, ni filankafoya fitinin donna na dɔrɔn, ala mako t'a la, a kɛra fufalaki ye. Baara mana ɲɛ cogo cogo, n'a cayara cogo cogo, ni filankafoya donna na dɔrɔn, baara tiɲɛna, ala mako t'a la. Filankafoya misali bɛ komi pɔsɔni de. Ko ni maɲumanba ninnu, ni ninnu kun ye fɛn fara an kan dɛ, n k'u b'u ka baara bɛɛ tiɲɛ. Naam. أولئك الذين A ninnu de ye mɔgɔw ye آتيناهم الكتاب n'an ye kitabu d'u ma والحكم ka kodɔn d'u ma والنبوة ka namaya d'u ma. I tulo bɛ kuma in na, k'a bɛ ka maa minnu fɔ nin ye dɛ, ko n'u ye filankafoya kɛ, k'a b'u ka baara bɛɛ tiɲɛ dɛ, ko ninnu de ye mɔgɔ ye. Ale ye kitabu di maa minnu ma, olu de ko don. A ye kodɔn di maa minnu ma, olu de ko don. A ye namaya di maa minnu ma, olu yɛrɛ de ko don koyi. فإن يكفر بها هؤلاء Ni nin makanka ninnu kafira, ni nin diɲɛ laban mɔgɔ ninnu kafirara ni kuranna ye, فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. An ye mɔgɔw wakali n'a ye, maa minnu tɛ kafiriya n'a ye dɛ. Nin kuranna ye, nin silamɛya ye, han, ni dɔw banna, dɔw tɛ ban dɛ. Ayi, tawhidi tɛ ban dugukolo kɔ kan. Ala y'o de fɔ, ciden y'o de fɔ, sallallahu alaihi wa sallam, ko mɔgɔ tɛ wuli diinɛ in jɛlen, u b'a minɛ han fo ka taa diɲɛ wuli. Ala kelenmanta tɛ ban dugukolo kan. Ni dɔw banna, i b'a sɔrɔ dɔw a bɛ dɔw bolo. Ni dɔw banna, i b'a sɔrɔ a bɛ dɔw bolo. Ni tawhidi t'i ka dugu la, a bɛ dɔ ka dugu la. N'a t'i ka jamana na, a bɛ jamana dɔ la. Han, bɛɛ tɛ kɛ filankafo ye dɛ. Ayi, ni dɔw banna, a bɛ dɔw bolo, a 12 ɲɛma kɔni. Ala ka a to an bolo. أولئك الذين Ala k'olu de mɔgɔ ye هدى الله Ala ye maa minnu kana. فبهداه مقتده. E ciden yɛrɛ k'a ladege ni nin maa ɲumanba ninnu ka kana ye. I y'a mɛn? Ko ninnu de ye mɔgɔw ye ne Ala ye maa minnu kana, wa e ciden yɛrɛ ka ladege ni ninnu ka kana ye. قل لا أسألكم عليه أجرا. K'a fɔ ne t'aw ɲininka sara la nin cikan in laseli la dɛ. إن هو إلا ذكرى للعالمين. Ne ta in tɛ dɔwɛrɛ ye fo hakilijigi diɲɛ bɛɛ lajɛlen dɛ. Ne nana k'aw hakili lajigi dɛ. N'a diyara maa min ye, i k'a minɛ, n'a ma diya maa min ye, i bɛna ye dɛ. وما قدروا الله حق قدره. Ala ko filankafo yahudiyaw, o ma Ala bonya bonya hakika la dɛ. Ala ni bonya min ka kan, o m'o kɛ dɛ. Ala kelen ye ka ko bɛɛ kɛ, e ko e t'i ka to ko bɛɛ to Ala ma, fo e ka Ala dɛmɛna ɲini k'a fara a kan ko Ala dɛmɛnaw. E ma bɛ se k'i ka ko bɛɛ to Ala ma, e ma tɛ se k'i ka ko bɛɛ to Ala ma. O jɔn de ye ka ko bɛɛ kɛ? Jɔn de ye Ala dɛmɛ ka fɛn k'i la i ye? Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, o ma Ala bonya a ka bonya hakika la dɛ. إذ قالوا Ma taa si yahudiyaw ko ما أنزل الله على بشر من شيء. Ko Ala ma foyi jigi farikolotigi kan. Yahudiyaw ka karamɔgɔba dɔ de ye nin kuma in fɔ ko fahansa. Fahansa tɔgɔ in, dɔ nana k'a to ka bulonba kɔnɔ, a n'a ka kalandenw, a bɛ kalan na. Abakari Sidiki nana u fɛ ci dɔ la. Abubakar nana min kɛ, a y'a sɔrɔ u bɛ kalan na. N'i nana mɔgɔ sɔrɔ kuma na, a jogo ye min ye, i b'i i mantɔ fɔlɔ. Ni kuma banna o la, i bɛ sɔrɔ k'i ta fɔ. Abubakar nana ci min na, Abubakar y'a sɔrɔ u bɛ kalan na min kɛ, Abubakar sigira kɛrɛfɛ, o bɛ kalan na. Ɔ, komi karamɔgɔkɛ y'a dɔn sa ko Abubakar Sidiki nana, o dun ye silamɛ de ye, silamɛw ka ɲɛmɔgɔba de y'o ye, a tɛna k'o ɲagari bɔ k'i to walanda kɔnɔ ko n kala ni masa ye, masa min ye Musa fisaya danfɛn bɛɛ ye. Aa, ko mɔgɔ tɛ i ni yɔrɔ dumuni dɔn nka i ni yɔrɔ kuma, i bɛ fili o ma. Abubakar y'a dɔn a ye nin dabɔ ale de kama, komi olu b'a fɔ ciden Mamadu ka fisa bɛɛ ye. Bɔn, a fana a y'ale dalakɔrɔbɔ ni nin ye dɛ, ka sin k'a fɔ n ka la ni masa ye, masa min ye Musa fisaya danfɛn bɛɛ ye. Bɔn, Abubakar fana ye i ɲɔgɔlɔma, a ko hali Muhamadu wa? Ɛ, a ko hali Muhamadu kɛ, a k'a fɔ a ye hali Muhamadu. Abubakar tɛna k'a bila a tulo kɔnɔ ko law mankan wulila bulon kɔnɔ. Ɛ, a tɛ se ka, tɛ se ka fɛn kɛ Abubakar la. O wulila ko a nana karamɔgɔ bugɔ fo kalanyɔrɔ la, k'u ka taa ciden fɛ, k'u ka taa ciden fɛ. Ɔ, u ye ɲɔgɔn cɛ sa ka taa ciden fɛ sallallahu alaihi wa sallam. Bɔn, selen ciden yɔrɔ la min kɛ, aa, ko a kɛra di? Bɛɛ y'i ta ɲɛfɔ. Bɔn, ko a taara karamɔgɔ gosi fo kalanyɔrɔ la. Aa, bɔn, ciden ko Abubakar ma ani silamɛw bɛɛ, ne y'a fɔ aw ye a kana ne sugandi cidenw kan ka to k'a fɔ nin ka fisa nin ye, nin ka fisa nin ye. N m'a bila o la dɛ. Ne y'a fɔ aw ye, lahara don yɛrɛ la, mɔgɔw bɛ kiri n'an kununa, ne fɔlɔ de bɛ kunu, nka ne b'a sɔrɔ Musa kɛlen don ka larasi piye dɔ minɛ. Bɔn, Musa ye kiri min kɛ diɲɛ kɔnɔ, yala ale dann'o ma wa? Sira wulila ne ɲɛ dɛ, ne m'a dɔn. O la, kana n fisaya cidenw ɲɛ, a kana to k'a fɔ ne ka fisa nin ye, ne ka fisa nin ye. Bɔn, o la ciden ko fansaw ma, bɔn, ne ko e m'a kalan a ka kitabu kɔnɔ ko dɔnnibaa kɔnɔfuruba ko Ala t'o fɛ? E m'o kalan a ka kitabu kɔnɔ wa? O y'a sɔrɔ ale kɔnɔfuru ka bon de, i n'a fɔ jifiɲɛ. Ko yala e m'a kalan a ka kitabu kɔnɔ ko dɔnnibaa kɔnɔfuru belebeleba ko Ala t'a fɛ? Ee, a ko wa kitabu ko in yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye koyi. Ee, kitabu ko tɛ tiɲɛ ye. Ee, ko Ala ma foyi jigin. Ee, Ala ma foyi jigin? Aw bɛ ka Tawureta min kalan ko Ala ka kitabu don, Ala ma fana jigin wa? Ee, ko hali o yɛrɛ, k'Ala ma foyi jigin. Ee, kelen min kɛ wa, a ka mɔgɔw yɛrɛ murutila la, u y'a gɛn ka bɔ u ka kalanyɔrɔ la ko Ala ma foyi jigin. Aw sɔnna k'o fɔ, aw yahudiyaw, bonya in b'aw kan diɲɛ na ko aw ye Ala mɔgɔw ye, ko aw kalanlen don. Ɛ, aw ye tila bɛ tila k'a fɔ kalanfɛn ma ko tiɲɛ t'a la. A murutila koyi, a bɔra, u y'a gɛn ka bɔ u ka kalanbulon kɔnɔ. A tora a kelen na wa. Ala bɛ ka o de kuma fɔ tan nɔ. A ko tiɲɛ yɛrɛ la yahudiw ma Ala bonya a ka bonya la, bonya bonya hakika yɛrɛ la. Muhammadu ko ko sallallahu alaihi wasallam o kana ale sɛmɛntiya cidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Wala ciden y'o fɔ O y'a sɔrɔ- majigi kosɔn. Majigi kosɔn. Wala a y'a sɔrɔ Ala m'a ladɔnniya k'a fɔ a ka fisa cidenw bɛɛ ye. Kuma fila bɛɛ bɛ se ka, maa bɛ se k'a dɔn i bɛ daraja dɔ la, i b'i yɛrɛ jigin, i b'a dɔn i ka fisa maa dɔ ye, i b'i yɛrɛ majigin. O ye majigi awa baabu ye. Wala o y'a sɔrɔ awa Ala m'a ladɔnniya k'a fɔ a ka fisa ni cidenw bɛɛ ye. Nin fila bɛɛ bɛ se ka kɛ na. قل من أنزل الكتاب الذي O ne k'a fɔ jɔn de ye kitabu jigin, kitabu min جاء به موسى ni Musa nana n'o ye, n'o ko ko kitabu ko in tɛ tiɲɛ ye, wala Musa nana ni kitabu min ye, n'o ye Tawureta ye, jɔn de y'o jigin نورا ka kɛ nɔɔrɔ ye وهدى ani kana للناس awa mɔgɔ ye تجعلونه قراطيس n'a b'a kɛ sɛbɛn fiyɛw la تبدونها a b'a dɔw bange وتخفون a كثيرا bɛ caman dogo a la وعلمتم ما aw ladɔnniyara fɛn na لم تعلموا أنتم aw yɛrɛ kun tɛ min dɔn ولا a faw آباؤكم kun tɛ min dɔn. قل الله O de k'a fɔ Ala de y'o jigin dɛ. Ne ko Ala ma fɛn jigin wa nin kalan min filɛ aw bolo, nin dɔnni min filɛ aw bolo, han, aw faw kun tɛ min dɔn, aw y'o dɔn, aw mɔkɛ kun tɛ min dɔn, aw y'o dɔn. Jɔn de y'o jigin wa? Ala de y'o jigin dɛ. ثم ذرهم O kɔfɛ i k'o to yen في خوضهم u يلعبون bɛ tulon kɛ u ka cogobali la. وهذا كتاب Nin kuranɛ in fana ye kitabu ye أنزلناه n'an y'a jigin مبارك barikafɛn dɔ مصدق مصدق الذي fɛn tiɲɛtigilan dɔ بين ni يديه kɔnna ye kuranɛ mana ka gale kitabu nkalontigiya, kuranɛ nana ka gale kitabu tiɲɛtigiya de dɛ. ولتنذر أم القرى Kosɔn i ka dugu ba i ko kun gosi, n'o ye Makan ye, ومن dugu حولها min b'a kɔ a kɛrɛfɛ. Kuranɛ nana ka makankaw de ladi n'a ye ani Makan kɛrɛfɛ dugu, sabu diɲɛ dugu bɛɛ ye Makan kɛrɛfɛ dugu. Makan bɛ diɲɛ camancɛ de la, o la dugu fɛn fɛn tɛ Makan dugu ye, o bɛɛ ye Makan kɛrɛfɛ dugu de ye dɛ. والذين يؤمنون Maaw bɛ بالآخرة limana ni lahara ye, يؤمنون olu bɛ به limana ni kuranɛ ye dɛ. وهم على صلاتهم Olu ye يحافظون tanganibaa ye u ka sali kan. ومن أظلم Mɔgɔ se ka tɔɲɔni man bon ممن افترى على parce que الله maa ka maa min كذبا ye nkalon tigɛ k'a da Ala la, أو قال wala maa min ko أوحي إلي ko ci la kɛra ka na ne ma ولم يوحى إليه شيء k'a sɔrɔ foyi ci la ma kɛ ka na ma, i n'a fɔ Musalimatul Kadab, han, nkalontigɛlaba ye, ko ale ye ciden ye, k'ale ye nama ye. Han, kabini ciden yɛrɛ tile la koyi, ciden tun y'a fɔ a ka sababu ye ko nama nkalontigɛla maa 30 bɛna bɔ ale kɔfɛ, ale b'a fɔ k'a ye ciden ye, k'a ye nama ye, k'a sɔrɔ nama tɛ, k'ale de ye nama laban ye. Kabini ciden ma fatu, Musalimata tɔgɔ in bɔra, Musalimatul Kadab, ale bɔra ko ale ye nama ye. A tun bɛ Yamama. A yɛrɛ ye délégation wuli ka na ciden fɛ sallallahu alaihi wasallam, ka na fɔ ciden ye ɔ ko ale kɔni kɛra nama ye, mais ale ma na ni kura ye. Awa ciden ta yen, awa o don ale bɛ fara ciden kan, a b'a ka jama fara ciden kan, u ka silamɛya in baara i n'a fɔ ciden b'a fɔ cogo min na, ko ka ni ciden fatura ko na jama bɛ yɛlɛma ale fan fɛ. Ni ciden fatura, ciden bɛ fatu e ɲɛ wa e bɛ fatu ciden ye b'o dɔn dɛ. Ko ciden ka o reconnaît ale ye, k'o layidu ta ale ye. Ciden ko n t'a ta i ye dɛ, aa n t'a ta i ye, i tɛ danbe ye, nkalontigɛla de y'i ye. Ne de ye ciden laban ye, ne ye nama laban ye, nama si tɛna ne kɔfɛ. Aa wara a tora a ka nkalon in na fo a fagara k'a t'o la. Aa sabu maa min ye ciden fa ni ciden faga, n'o ye وحشي Wahsi ye, ale min ye Hamza faga, ciden fa ni ciden Hamza, ale y'o faga. O ma o Wahsi kelen de taara Musalima ta fana faga. Aa sabu a ko a ye mɔgɔw ɲuman fa, a ye mɔgɔ juguman faga lahara don na a dɔ la. Awa olu na falen ɲɔgɔn nɔ na dɛ, sabu ale ye Hamza faga k'a sɔrɔ a bɛ kafiriya la, farafin jɔn don, a ye Hamza faga o de don na. O kɔfɛ a nana tuubi ka don silamɛya na, nka a tuubilen min kɛ, a k'a bɛna sigi Madina, ciden ko a ka Madina bila dɛ, k'ale fa fagaba ye a t'a fɛ a ka surunya la dɛ. Aa sabu n'a y'a ye dɔrɔn a dusu bɛ ka s'a kɔrɔ. Aa ko an y'i ka silamɛya kɔni reconnaît, an sɔnna n'i ka silamɛya ye, mais taa sigi yɔrɔ wɛrɛ ɲini Madina tɔ bɔ ɲɛ kɔrɔ. Ale de ye Hamza faga, a tuubira ka na silamɛya ciden fɛ Madina. Ɔ, k'a bɛ sigi Madina. Aa, sigi fɛn in sa, ciden ma sɔn o ma dɛ. Aa, i fa fagaba don o don b'i ɲɛkɔrɔ, a b'i hakili jigin dɛ. Aa, sabu Hamza fagara faga cogo min na, awa, mɔgɔ tɔw faga cogo tɛ. Aa, kɛlɛ, n'i ye maa fa kaba, a banna. Nka maa fa, a kɔnɔ fara, a biɲɛ bɔ, a ɲɛkiliw bɔ, a nun tigɛ, han, ka tulon k'a la. Bɔn, n'i fa ye ten nɔ, a fagaba, n'i y'a ye, i dusu tɛ se ka sabali a kɔrɔ. O la, ciden ko ko an y'i ka silamɛya yɛrɛ kɔnɛ, nka i bɛ Madina bila ɛlɛ, e ka taa fan wɛrɛ fɛ, i ka taa sigi yen, i k'i ka silamɛya kɛ. Ɔ, a taara sigi yen nɔ, nka a yɛrɛ miiri nana ye nin cɛ in nana bɔ min kɛ, ko ale ye nama ye, a dun bɛ ka jama sɔrɔ fana. Aa, a ko ale bɛ fɛɛrɛ tigɛ nin cɛ in na. Ɔ, a taara o bɛlɛn k'o bɛlɛn k'o bɛlɛn. Don dɔ ja, n'ale fara, a bɛ bɔ ka na jɔ, awa, a ka kuru da la, kuru kuru donda. Ɛ, jama bɛ fan wɛrɛ, fan fan min fɛ, a bɛ to ka na fiɲɛ gosi kuru da la, ka n'i jɔ yen ka filɛli kɛ. Ɔ, Wasi dun ye o ko bɛɛ ɲɛɲini k'a dɔn, ka na mɛrimɛri u ka dugu la. Ɔ, fo a nana fɛrɛ ni a yɛrɛ ye, a kelen pe, belebele jamanjan, ka bɔ ka n'i jɔ k'a bɛna fiɲɛ minɛ kɛnɛ ma, mɔgɔ si t'a kalama. Wasi k'a ma tawu, ee, bi ma to a binna. Ee ee, Wasi taara a mako la. Aa, sisan kɔni, ko alhamdulillah. Ɛɛ, mɔgɔw la ɲuman ɲɔgɔn fa, mɔgɔw la juguman fana k'o fa. Ɔ, sisan kɔni sa, aa, n'Ala ye ɲininka don in na, na dɔ in fana fɔ a ye dɛ. A dɔ la, a bɛ sɔn k'u falen ɲɔgɔn na. Ɔ, ko olu na bila ɲɔgɔn minɛ na na. Minnu b'a fɔ k'a fɔ, u b'a fɔ k'a fɔ cidenw ko a ale fanicinin biɲɛ ko n'o sera mɔgɔ min kɔnɔ, est ce que o kisa? Ayi, o ye muso min ye biɲɛ ɲimi dɛ, o ye Hindu de. A bɛ siran muso. A bɛ siran. N ko yɛrɛ de ye Wasi su k'a bila a la, ko n'a sera k'a faga, k'ale b'a hɔrɔnya. Silamɛyara. Wala, o ye tɔgɔ, o ye Hamza faga min kɛ, muso in nana k'a kɔnɔ fara, k'a biɲɛ kɛnɛ bɔ k'a ɲimi. Ɔ, ok, sidan kɔfɛ. ومن قال A ko maa min fana ko سأنزل مثل ما sɔɔni tamiya fɛn ɲɔgɔnna jigin أنزل الله. Ala ye min jigin, o kun ye ciden ka wahayi sɛbɛnna ye. O murutila ka bɔ silamɛya de la. Ah, ni ciden yɛrɛ kun tɛ sɛbɛnni dɔn, ni wahayi min nana, a bɛ sɛbɛnnikɛlaw wele, a bɛ na, ciden b'a kalan, a b'a sɛbɛn. Bɔn, o sɛbɛnnikɛla dɔ de ye murutila. Bɔn, ni ciden ye min fɔ a ye, n'a y'o sɛbɛn, ale bɛ taa dɔ wɛrɛ sɛbɛn a yɛrɛ bolo, ka ciden ka fɔlen ka to k'o aya labanw falen falen, aliman hakiman, a b'o kɛ azizan hakiman ye, ka awa ghafuru rahimun, a b'o o yɛlɛma, aya labanw, ka to k'olu yɛlɛma yɛlɛma. A bɛ nin ta k'o bila nin na, ka nin ta k'o bila nin na. Ɔ, walasa don dɔ, ee, ko kuranna, ee, o man gɛlɛn o, ne yɛrɛ bɛna kuranna dɔ bɔ, ne yɛrɛ bɛna kuranna dɔ bɔ, ani ciden ta in bɛɛ ye kelen. Aa, ja a murutitɔ dɔ, aa, o y'a sɛgɛsɛgɛ min kɛ, o taara sɔrɔ ja kitabu wɛrɛ de b'a bolo a ka sɔn, a bɛ ka kuranna aya labanw yɛlɛma yɛlɛma k'u sogi sogi ɲɔgɔn na. Aa, a murutila. Ala kan bɛ o de ma ko maa min ko Ala ye min jigin, ko ne fana bɛna a ɲɔgɔn dɔ jigin koyi. Parce que ale tun ye katibu ye. Sɛbɛnnikɛla kun don, a kun bɛ silamɛya na, murutila de. ولو ترى إذ الظالمون Ala ko ni tun ye yeli kɛ tuma min na tɔɲɔnikɛlaw في غمرات الموت n'u bɛ saya sakaro la والملائكة ɛɛ, tɔɲɔnikɛlaw, a kan bɛ musirikuw ma, a kan bɛ kafiruw ma, a kan bɛ munafigiw ma. Han, Ala jugu, n'i y'u ye saya saya la, nin b'o la, a e tuna kabako ye. والملائكة Malikaw باسطوا أيديهم n'u y'u tɛgɛw fɛnsɛn أخرجوا أنفسكم اليوم n b'a fɔ u ma: a y'a nun bɔ bi, a y'a nun bɔ a kana. Aa, nin bɔla mana kafiri nin ma, o y'a sɔrɔ u y'a babali k'a lasiran, a bɛ boli ka taa fari kɔnɔ k'a bɛ taa dogo yɔrɔ ɲini. Awɔ, u b'a fɔ ma: e nin tolen, e ni cɛjugu ye, an nana e de nɔfɛ, bɔ ka na ka taa ni ye. A bɛ boli ka taa fari kɔnɔ, malikaw b'u tɛgɛ fɛnsɛn: bɔ ka na ka taa ni ye. A bɛ ban, a bɛ taa nin kɔnɔna na. O bɛ sin k'a tufan ka bɔ ɲɛ tugun n'a yɛlɛn kɔnɔ, o b'a tufa ka bɔ. Kafiri ninnu tɛ nin tɛ bɔ ni musala ye dɛ, a bɛ tufan ka bɔ dɛ, diyagoya. N bɛ mɔgɔ dɔ ye, ɛɛ ni n bɔ teliyara ale ɲɛkɔrɔ ka ban, a bɛ se k'a fɔ ee ko a nɔgɔyara ma dɛ, Ala y'a nɔgɔya ma, a ma sen ta, a ma bolo ta, a nɔgɔyara ma dɛ. Ee, a nɔgɔyara ma, i b'o kalama. Han, ni bɔ nɔgɔya a n'a gɛlɛya, ni tigi de b'a dɔn. Maa dɔ bɛ se ka tile mumɛ kɛ nimakara la, ka tile jate kɛ nimakara la, k'a sɔrɔ a nɔgɔyalen don o ma, e t'a dɔn. Maa dɔ fana bɛ yen, awa, ɲɛ tugun n'a yɛlɛn kɔnɔ dɔrɔn, a taara, e b'a fɔ k'a nɔgɔyara ma. Aa, e t'a kalama. Silamɛ ni bɛ se ka bɔ teliya la, kafiri ni bɛ se ka bɔ teliya la, nka a nɔgɔyara ma, a gɛlɛyara ma, nin tigi de b'o dɔn dɛ. Aa, n'i da dɔ la, i y'i da don nkalon na, nkalon ka nɔgɔ e ma. Aa, n'a ma sen ta, n'a ma bolo ta, o kɔrɔ de ye ko a nɔgɔyara ma. Aa, e y'a ɲininka wa? Aa, kɔrɔ Ala ko n'i kun ye malikaw ye kafiri ni minɛ yɔrɔ la, wala musiriki ni minɛ yɔrɔ la, u b'a fɔ, u b'u bolo fɛnsɛn ko a y'a niw labɔ ka na, a ye bɔ ka na. Tujzauna. N b'a fɔ bi dɔ in n'a bɛ sara. Azabal huni. Dɔgɔyama jankata ne la. Ma kuntum taquluna. Ni fɛn sabu ye a tun bɛ min fɔ k'a da Ala la. N ye tana na, a tun b'a la ka nkalon min tigɛ k'a da Ala la, wa a bɛ taa dɔgɔya jankata, a bɛ taa sara n'o de ye bi dɛ. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Wa a tun b'a yɛrɛ bonya fana ka bɔ Ala ka dakuruɲɛw minɛni na. Walaqad ji'tumuna furada. Ala b'a fɔ lahara don na, awa, ni kafiriw ye, ni musirikiw ye, ɲɛ yɛrɛ la, an nana maa kelen kelen dɛ. Kama khalaqnakum. I n'a fɔ an y'a dan cogo min na. Awwala marratin. Siɲɛ fɔlɔ la. Wa taraktum ma khawwalnakum. A ye fɛn bɛɛ to an y'a mara fɛn min na. Wara zuhurikum. A y'o bɛɛ to ko dɛ. Wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina. Wa an tɛ k'a ka delikɛlaw ye aw nɔfɛ dɛ. Za'amtum. Delikɛla minnu n'a y'a kunnafɔ. Annahum. K'a fɔ olu. Fikum shuraka. Olu ye jɛɲɔgɔn ye aw la, an dun ɲɛ tɛ olu la aw nɔfɛ dɛ. Baara gɛlɛyara dɛ. Han, lahara don, Ala b'a fɔ musirikuw ma: ee, wa an nana ma kelen kelen dɛ, aw nana diɲɛ kelen kelen cogo min na, a filɛ ka na tugun kelen kelen dɛ. Ee, aw ko mun y'aw jɛɲɔgɔnw ye, mun y'a ka delikɛlaw ye, an ɲɛ t'u la nɔfɛ dɛ. E k'i ka delikɛla ye min ye, e taara kɔtɔ a ɲɛna, ɔ, n'a taara k'i to don, a ma ɲɛ dɛ. I m'a ye, kalanden ni a n'a karamɔgɔ bilala ɲɔgɔn na, karamɔgɔ ko ko a b'a bugɔ, kalanden mana senfa yɔrɔ sɔrɔ, a t'i boli ka t'i kalifa dɔ musokɔrɔ dɔ la wala cɛkɔrɔ dɔ la, cɛkɔrɔba dɔ la, k'a n'a karamɔgɔ bilala ɲɔgɔn na, k'o ka taa a karamɔgɔ dali a ye. Ɔ, ni cɛkɔrɔba in k'a ma wala musokɔrɔba in k'a ma ko taa, n bɛ na, a bɛ sɔn ka taa wa? A tɛ sɔn. Aa, taa, n bɛ na, a tɛ taa. Hali n'a bɛ taa maa wɛrɛ de yɔrɔ la, a bɛ taa yen, a bɛ to yen, a tɛ taa dɛ. I ka delikɛla, a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ dɛ, i sen a sen, a bɛ taa min fɔ o ka fɔ i yɛrɛ ɲɛna, karamɔgɔ bɛ min jaabi o ka k'i ɲɛna, i sen a sen. Nka taa, n bɛ na, n'i taara o bɛ ɲɛnabɔ dɛ, a tɛ taa o. Bɔn, Ala b'a fɔ de musiriku ye lahara don na: awa, aw filɛ ka na kelen kelen komi aw nana diɲɛ kɔnɔ kelen kelen cogo min na, wa an dun ɲɛ tɛ a ka delikɛlaw la. A tun bɛ diɲɛ na, a tun b'a kunnafɔ ko mun y'a ka delikɛlaw ye, anw ka delikɛlaw ye kariw de ye, anw ka delikɛlaw ye kariw de ye, o de b'anw ka ko ɲɛnabɔ. Ala b'a fɔ n'u ɲɛ tɛ a ka delikɛlaw la aw nɔfɛ dɛ. Baara gɛlɛyara dɛ. E ka delikɛla, e taara k'a to wala a taara k'i to, baara tiɲɛna o. Han, a kan ka taa ɲɔgɔn fɛ. Han, i yɛrɛ ko min y'i ka delikɛla ye dɛ, a sa dɔ i ka sa dɛ, a ka taa ɲɔgɔn fɛ. Wa dingɛ kelen kɔnɔ koyi. Aa, dingɛ kelen kɔnɔ koyi. Kana taa k'i to dɛ. K'e ka delikɛla mana taa k'i to, i ye ko sɔrɔ. A taara k'i to, i jigin taɲana, i jigin karila. I taara k'a to, ko tiɲɛna na. Laqad taqatta'a bainakum. Ala ko tiɲɛ na, tigɛli kɛra an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. A tun b'a la fɔ mun y'aw ka delikɛlaw ye, min y'a jigi ye, wa tigɛli kɛra an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, an n'o tigɛra ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ. وضل عنكم ما كنتم تزعمون Wa fɛn bɛɛ tununa ka b'aw ma, a tun bɛ min kunnafɔ.